dira foka foko asonsono do sogomara ina abu kuna fonu la kuma bawla mena mun ko la sel limano ma o ti dore abu anga jamana kuntigi ndobe colonel Hashim Kuita kufo ibai ka foko ministre mun alebe defense kuna ndobe Sadio Kamara kufo ani kata fara mun anga sorosu ka kelega che dubon mun be nu kala don foka dona kari abu sabna dira mu yetelendo une jamana fama kumara abu sabna dira fera mun mun tika senga jamana fama e chiga mun ko duma kala bolo mun no ka yelema abu sabna dira da dona achamana ameno kuna foni ko la sel limano ma abu do fana boray albi kuna fonu la kuma bawla ko shini alamsado abu sabna dira adugulante mashila ka foko docteur Sugal ko kala maiga Sugal ko ni awulla ki do senga ngoy abu sabna dira ko shini Sugal ko ni malikura tasira abeno omu aresirema ka ke shini abu sabna dira ko bara gelem belebele o babul shin ngoy dana do ala Sugal wullaw awulla tabarakalla awulla ya Allah yini awo ila yini Sugal wulla chora wulla amadu go ke abu sabna dira ninga ka banin abu sabna dira no fana boray amuye swala baya haidara Zulfakar abu sabna dira ko Zulfakar hospitaliser le no polyclinique passer la abeni ngana dua kun kele nywana bo wa miya aka soma we abu sabna dira wa ira ka foko miye Zulfakar che ko amangane de amangane awo ko frega ka ko Zulfakar ko akata jamana koka akata furake aywa akata furake awo jamana koka uluko ngala yini awake la kanuka ke ami abu sabna dira alibi kuna fonu na ana mun la se limanoma abu sabna dira ni wati na munye synergie d'action pour le Mali abu sabna dira ni parti politique do farle nywanga kata framu sur le civil do ka wa muye ma yeleke do fana uchama mba la koy abu sabna dira ko kuma na ko ni jekuli ko imam tiko kale de bigani jekuli filika samaka to italiwa Algérie wa ngal to mishira abe foyege imam Algérie ke o dogole no mala ayo angata ko ni jakuli abu sabna dira kale de biga juru sama dibla ka to Algérie wa aywa ngal to mi ngone asileno mata tugudo abana abu sabna dira no fena bora 8e semaine de la jeunesse contre la corruption corruption ni ale ko fo o be yurugu o ko fo abu sabna dira affaire mumbe ndobe surfacturation des équipements militaires abu sabna dira ko eko ako atina do tabalisa mbe kuraiwa ko kunjuma na abu sabna dira ni dossier ko da tugule no alibi kasro mi nyamili dungo surfacturation abu sabna dira ore kema akono dana do ala abu sabna dira no fena boray président du comité de pilotage du dialogue intermalien na akofora abe Pinochet kofo abu sabna dira mu Pinochet kunu ngoni ayo kuna fondilo wole onwanya nkene ka fe mu no foro kono abu sabna dira anu la sel limano ma abu no fena boray albi kuna fonu la kuma babla ministre mu na alebe affaires étrangères kuna anga jamana kondala no kofora abe belebele kofo colonel Ablaye Maïga colonel Ablaye Diop awo colonel fena do abe colonel nimbe colonel leo colonel Ablaye ali isu be ni naga colonel sawo ay jamana ngono nimbe colonel ambe colonel le sangwe ambe colonel nay jamba fo colonel Abu Sabna Jara très bien mais ni lam ni yere photo ko kay ko ni lam ne yoro la ka so man lam ne rom na ita bona de ngore ay ne wole na fa de ba lam ne colonel Abu Sabna Jara président de o chituko do mena nvoka nto jamana fa colonel on est général non je suis pas d'accord ne koni keda colonel en général ça ça o kona digila ça etiska ke ibiska général soro an yegora ntodi ma de be colonel kanwa cho juga ire ai ma te colonel kan i ka colonel ya jala de no ona sans sona ma mérite d'être un caporal caporal kan ayi keleke de unyedi kay caporal yala son bye bomna mun fona ay sona caporal ya ay so zami akara muni me kay wamte wallahi tikai me binan di masa ya binan tu caporal ya abu sarasu fana banna me kosoba katika ngona la katika sunjata abu ni wati na sarasu fana keleme gugara do volume ka daile bebe kan labe wallahi ala ka kishuke ala ka tangake ala ka kishuke abu albi nyongi masango ministre des affaires étrangères ale ko ne kan arda ke kanyeshi moma mamununu be bolano srafen watina jegulu mumbe nanga ma alliance des états du Sahel u keleme kata kontu créer alliance des états du Sahel togola abu sabna jara kan arda ke ka chukuma de konu ma afin ni chawje tege tara na chera ben naw abin na de jo e cha jiguri ni ma fenga la cha ga chebe no
a b'a la dɛ, n'i ma fɛn in siyɛlɛ dɔɔni cɛ, a ka bɔ a la. a bɛ fɛ ka ko dɔ ye dɛ. An ka taa. A b'o kunnafoni kɔni bi yan, an n'o lase maaw ma. A b'o min ye Biso Sise, Jɛnɛba Sise. Biso, an bɛ foli lase a fana ma nin waati in na Cotonou, k'a fɔ a ɲɛna ko a Sise. Sunkalo Dembélé a aujourd'hui, depuis quand Ablaye Diop est un colonel? Ablaye Diop est un général. Mais o ma bɛn ma. Qui proteste? Jɔn ma jɛn n'o kuma ye. Sunkalo Dembélé. Sunkalo bon. Voilà. C'est un petit Dembélé. Ni ma balima o. E balima de don, olu de bɛ fɛnw ye tan. Non, balima don, sinon vraiment. Ni balima tɛ nin, i ka fɛn fɔ nin man ka cɛ fɔ ka. A tun bɛ kɛ ko dɔ ye. A bɛ kɛ ko dɔ ye kɛ. Alors. O tuma ale bɛ ka faamu sira jumɛn kan? Ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka faamu bɔrɔ kelen de kan wa a bɛ ka faamu yɔrɔ min na. Ale mɔgɔ minnu y'o cɛsiri kɛ an b'olu bɛɛ wele ko colonel de o. A banna. N'i y'i cɛsiri dɔrɔn. maa y'i cɛsiri jamana ko in na. an b'i bɛɛ wele ko colonel. n'o tɛ colonel Bintu Silabe Faransi. a b'e kɛ. colonel Bintu Silabe. bawo a y'i cɛsiri jamana ko la. colonel Baba Adama Ture bɛ yen. a bɛ Faransi. colonel Ibrahima Tunkara bɛ yen. a y'i cɛsiri jamana ko la. ninnu bɛɛ ye colonel ye. colonel Nabusar bɛ yen. awɔ. Ouattara an b'a faamu cogo min na maa min y'i cɛsiri jamana ko la anw y'olu bɛɛ kɛ colonel dɔ ye. o tɛ wa? ale bi a ɲɛɲini sira wɛrɛ jumɛn fɛ? ala sugalo y'a da ye koyi. Sunkalo Dembélé an bɛ foli lase a ma an kanuba belebele don kosɛbɛ. Abu Safinɛ Ture nin ye kunnafoni la kumabaw ye nka hali bi balimakɛ a kumalen don. a ko minisiri Sadio Kamara siga t'a la jamana faama ni an ka sɔrɔsi ɲɛmaaw ye lajɛrɛ belebele mun n'o kɛra tɛnɛn don i bɛna ye k'a fɔ ko min ye colonel Sadio Kamara ko a bɔra a kuma la dɛ. u ni jamana faama ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la kumakan mun o bɔra a kɔnɔna la mun ye ala kumabaw colonel Sadio Kamara a y'i da don caman na k'o ɲɛfɔ a y'a jira k'a fɔ ko siga kɔni tɛ fɛn mun na jamana faama a ye sira mun ni k'o d'u ma Abu Safinɛ Ture sira tilennenw kɔni ko o dogo ye wa Abu Safinɛ Ture u bɛna baara kɔni kana a kɛ n'o fɛɛrɛ kura mun o dilen filɛ u ma nin ye jamana faama fɛ ko siga t'a la ko baara ko a bɛna tɛmɛ ni o ye sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Laya Jara ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko tɛnɛn don n'o bɛnna février kalo tile 19 san 2024 an ka jamanakuntigi n'o bɛ président de la transition colonel Assimi Goïta ko fɔ Abu Safinɛ Ture ani an ka sɔrɔsi ɲɛmaabaw maa minnu bɛ a ka ja hali u dalen sunɔgɔ la Abu Safinɛ Ture u bɛ lagɛri k'a plan kɛ k'a bɔ ten cari i b'a ye k'a fɔ k'u ni jamana faama u ye ɲɔgɔn ye a maaw la mun ye chef d'état major tun b'a la Abu Safinɛ Ture mun ye directeur de service des forces de défense et de sécurité olu maaw fana u tun b'a la Abu Safinɛ Ture maa ma de bɛ a ka ja ko de ye jalatigiba ye an ka jamana ale kɔnɔna la Abu Safinɛ Ture ko a caman tun bɛ ɲɔgɔn ye in na ɲɔgɔn ye in ko a kɛra kuluba kɔnɔna la n'o bɛ jamana faama yɛrɛ ale jaba la o ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko mun ye ɲɔgɔn ye in tɛmɛnen kɔfɛ ministre mun na ale bɛ défense et des anciens combattants kunna n'o ko fɔra a bɛ colonel Sadio Kamara ko fɔ colonel Sadio Kamara kɔni a ye kɔrɔfɔ in a y'a sɛlɛ kunnafonidilaw ye u ni jamana faama ka ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la fɛn minnu o bɔra kɔnɔna la ala kumabaw Abu Safinɛ Ture a y'i da don olu la kulu dɔ kɔni k'o fɛsɛ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ se ka bɔ kɛnɛma k'o sabu kɛ mun ye nin ye wolomasiri tabaw ka fɛɛrɛ kura o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye colonel Sadio Kamara a kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamanakuntigi n'o bɛ colonel Sadio Kamara ko fɔ a kɔni ye a ye colonel Assimi Goïta ko fɔ an ka jamana faama ale tɛ wa colonel Assimi Goïta ko mun ye a ye jalatigiw k'u wele ka wele bila mun ye an ka maa de bɛ jamana in kɔnɔna la minnu ye jalatigi ye n'u sen bɛ n'u bɛ se ka ko kɛ kɛlɛ in na Abu Safinɛ Ture colonel Sadio Assimi Goïta a y'u bɛɛ lajɛlen k'u fara ɲɔgɔn kan jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi n'o bɛ lakana ko o gɛlɛya o ko fɔ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja fo ka taa fara mun ye géopolitique régional et international n'o bɛ anw ni diɲɛmaa cɛla yɛrɛ o gɛlɛya minnu bɛ nin waati in na Abu Safinɛ Ture lakana bunakun kɛnɛ kan jamana faama ani sɔrɔsiw Abu Safinɛ Ture u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a batiri u ni ɲɔgɔn cɛ mun ye colonel Sadio Kamara a ko mun ye an ka jamana faama kɔni ye hakilinata mun di hakilinata tilennen don koyi Abu Safinɛ Ture hakilinata ninnu siga t'a la ko a baaraw bɛna kɛ n'a ye walasa ɲinifɛnw Abu Safinɛ Ture o bɛna se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye mun ye colonel Sadio Kamara a ko mun ye jamana marabaaw ko hakilina ko fɔlɔ tun ye fɛn mun ye o de ye an ka wolomasiri tabaw Abu Safinɛ Ture bɛɛ lajɛlen ka baara o kɛ ɲɔgɔn bolo ko alhamdulilayi ko an bɛ don min na ko bi ko siga t'a la ko o ɲinifɛn o kɛra sɔrɔ fɛn ye an ka sɔrɔsiw a ka taa fara wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen kan Abu Safinɛ Ture bɛɛ lajɛlen gɛlɛn bɛ k'i jɛ k'u tigɛ k'u di ɲɔgɔn ma lakana a bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔna a la cogo min na colonel Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ ko o tun ye fɛn ɲumanba ye jamana marabaaw tun bɛ ka fɛn mun k'o ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o ɲinifɛn o kɛra sɔrɔ fɛn ye Abu Safinɛ Ture ko siga t'a la ko min ye jamana faama kɔni ye a ye cikan mun k'o di sɔrɔsiw ma Abu Safinɛ Ture ko hali bi k'u ka tɛmɛ ni lagɛrɛ ye mun ye gɛrɛntɛ ye k'u k'a ta ka sigi mun ye jatigɛwale kɛbaaw da la maa de ko ka Abu Safinɛ Ture k'i bɛ fɛ ka gɔri don an ka lakana sira fɛ jamana faama y'a jira k'a fɔ ko mun ye sɔrɔsiw k'u kana fiɲɛ don tigilamaw ma ko ye Abu Safinɛ Ture u ni mun ka kan ko u ka ta k'u sɛgɛ
sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye colonel Sadio Kamara a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ foli ta ni ka wolomasiri tabaw k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara o fana mana bɔ yen mun ye jamana kɔnɔdenw ko a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ abada sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na foli ko a bɛ ta ka ni ka jamana kɔnɔdenw k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara colonel Sadio Kamara ka fɔ la a ko an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna la n'a bɛ musaka gɛlɛya o kofɔ o n'a ta bɛɛ ko siga t'a la ko fasodenw jɔlen tora u ka armée malienne kɔ Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn ye fɛn mun ni ɲinɛ tɛ se ka kɛ a ko cogo si la colonel Sadio Kamara a ko o siratigɛ la sa jamana faama yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko foli ani tanuni ni waliman dɔ o bɛ ta nin waati na ni ka fasodenw k'u sɛgɛrɛ an bɛ gɛlɛya la tiɲɛ don Abu Safinɛ Jara nka an y'a dɔn k'a fɔ ko lakana n'o sigira sen kan Abu Safinɛ Jara nin caman bɛ yen o bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛnabɔ min ye colonel Sadio Kamara a ko min an ka jamana a bɛ bolo min kan bi siga t'a la Abu an ka wolomasiri tabaw an sɛbɛkɔrɔ jolen don n'i ko kɛlɛkɛminɛnw Abu Safinɛ Jara o caman de o sana ka di an ma kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ nin waati na n'u bɛ kɛlɛ kɛ ji jukɔrɔla la minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛla fɛ Abu Safinɛ Jara mun ye côté 4 minnu bɛ kɛlɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen na minnu yɛrɛ bɛ fiɲɛ k'a tigɛ maninfinw na Abu Safinɛ Jara k'u n'a tɔ k'u to bɔrɔ kɔnɔ an bɛ don min na comme bi kɛlɛkɛminɛ minnu don olu bɛ an ka cɛfini tabaw bolo Abu Safinɛ Jara a kɛlɛkɛminɛ a bɛ kɛ sababu ye an ka wolomasiri tabaw mission minnu n'o talen bɛ ka kalifu ma n'o bɛ baara minnu n'o talen bɛ ka d'u ma o de lakana ka boli jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔdenw ni an'u bolofɛnw bɛ se ka kisi cogo min na Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la kɛlɛkɛminɛ minnu don olu b'an bolo an bɛ waati min na comme bi ani kɛlɛkɛcɛ minnu don olu b'an bolo Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko o baara ko o bɛ se ka kɛ colonel Sadio Kamara Abu Safinɛ Jara hali bi a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na comme bi ko wulikajɔ ko o de bɛ ka bila sen kan Abu Safinɛ Jara jamana marabaa ninnu fɛ walasa min ye jamana kɔnɔden minnu bɛ alliance des états du Sahel kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara lakana o bɛ se ka sabati cogo min na ni ma ko mun ɲini ɲɔgɔn in kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a kumakan bɛɛ lajɛlen o tɛ se ka bɔ kɛnɛma mun bɛ se ka bɔ Abu Safinɛ Jara nin y'o de fɔlen colonel Sadio Kamara hali bi ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka président de la transition n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ Abu Safinɛ Jara a ye sira kura minnu ni k'o di wolomasiri tabaw ma Abu Safinɛ Jara a ye bɔ baara belebele minnu k'o ta ka kalifa wolomasiri tabaw ma Abu Safinɛ Jara baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la colonel Assimi Goïta k'a ye mun gɛlɛya k'u jija ko min ye jamana kɔnɔdenw n'u o bɛ se ka kisi cogo min na Abu Safinɛ Jara u ka baaraw kɔnɔna la ko min ye jamana kɔnɔdenw olu ni bɛ se ka kisi cogo min na jamana kɔnɔdenw bololafɛnw bɛ se ka kisi cogo min na colonel Sadio Assimi Goïta a ye baara mun ta ka kalifa olu sɔrɔsiw la ko o ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi mun ye colonel Sadio Kamara Abu Safinɛ Jara a ye kuma la dɛ a ko jamana faama kɔni ye mun gɛlɛya mun ye wolomasiri tabaw ye Abu Safinɛ Jara ko hali bi u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ mun ta ka da terrorisiw da la Abu Safinɛ Jara k'u ka tɛmɛ ni gɛrɛntɛ in ye Abu Safinɛ Jara gɛrɛntɛ u ka n'u bolo jigin abada Mahamadu y'a laɲini Abu Safinɛ Jara k'i bɛ gɔɔrɔni don anw ka wolomasiri tabaw ka nin baara in na wa Mahamadu y'a laɲini Abu Safinɛ Jara ko min ye k'i bɛ gɛlɛya don anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka na ni basigibaliya ye anw ka jamana kɔnɔna la ko wolomasiri tabaw i ni mun ka kan k'u k'a ta teliya la k'i sɛgɛrɛ mun ye hali bi an ka autorité de la transition Abu Safinɛ Jara u kɔni y'a yira k'a fɔ u bolo min kan bi Abu Safinɛ Jara bɛɛ lajɛlen de bɛna sigi sen kan wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ u bɛ wulikajɔ mun na ko dɔ bɛna far'o kan Abu Safinɛ Jara hali bi walasa min ye jamana kɔnɔdenw ni a n'u bololafɛnw bɛ se ka kisi cogo min na wa an ka jamana k'a daminɛ kɔrɔn ka taa bila fo Kilebi Bani ani Baba ka ye ka taa gosi fo Kidal Abu Safinɛ Jara lakana bɛ se ka boli a fan bɛɛ lajɛlen na cogo min na Abu Safinɛ Jara ko o baaraw bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ɲɔgɔn ye kɔni n'a kɛra tɛnɛndon février kalo tile 19 kɔfɛ san 2000 ani san 24 mun ye président de la transition Assimi Goïta ani sɔrɔsi ɲɛma ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la a kɔni ye mun gɛlɛya Abu Safinɛ Jara a ye baara mun gɛlɛya u ma ko baara in kɔnɔna la k'u ka mun ye an ka population Abu Safinɛ Jara olu bɛ se ka lakana cogo min na u k'olu bila ko in camancɛ o kɔnɔna la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ Sowa de Bamako ale kɔnɔ maa min y'a fasiri o de la y'a jara i bonya o b'a la Bokari ka fɔ la jara ka sɛbɛn n'i y'ale bila min bɛ talikɛ ka don ka fɔ l'indépendant n bɛ ale don a kɔnɔ kɛni ka don ka fɔ u ka bi sɔgɔmada bɔli u ko di Musa Bilali Sidibe nin ye ale ka sɛbɛn ye Musa ko di Musa a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen n'o bɛ talikɛ ka don ka fɔ Isufu Mayiga Pinochet k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ taara jamana ɲɛmaa fɛ k'a kɛ maa ye maa min ni o bɛ talikɛ ka don k'a fɔ président du comité de dialogue Pinochet ka don k'a fɔ pilotage du dialogue intermalien Bokari ka don k'a fɔ ko Dankɔrɔba in ani a ka cakɛlaw Bokari ka don k'a fɔ ko u ye conférence de presse dɔ kɛ maison de la presse la a kɛra o bɛ talikɛ ka don k'a fɔ kunnafonidi baro dɔ la Bokari ka don k'a fɔ ko u y'o ta k'u ɲɛsin kunnafonidilaw ma a kɛra Asa ka don k'a fɔ baara min ni a n'u donnen filɛ u bolo Bokari ka don k'a fɔ malidenw bɛ se ka bɔ ko in a t'a bolo kalama cogo min na Musa Bilali Sidibe a ko
maa min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Isufu Mayiga la, i ka dɔn k'a fɔ Pinochet premier ministre kɔrɔ, wa kari i ka dɔn k'a fɔ ale de taara nin waati tɛmɛnenw na k'a kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛma, n'a taara ka da a kan, i ka dɔn k'a fɔ président du comité du dialogue, i ka dɔn k'a fɔ intermalien, wa kari i ka dɔn k'a fɔ malidenw an yɛrɛ dama bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na, walasa i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ ani cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ, wa kari i ka dɔn k'a fɔ u bɛ se ka sabati jamana in a fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na, o sababu la i ka dɔn k'a fɔ Usumani Isufu Mayiga, n y'a dɔn k'a fɔ a ye kunnafonidilaw k'olu wele, i ka dɔn k'a fɔ taratataw n'o bɛnna février kalo tile 20 tɛmɛnen ma n'o ye kunungo ye an kɔrɔ, i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni baara in kɛra i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ka so min bɛ yen n'o bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ maison de la presse, i ka dɔn k'a fɔ ko kunnafoni a baro sigi a kɛra o yɔrɔ la, a ko i ka dɔn k'a fɔ Usumani Isufu Mayiga a ka hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan, wakati ka dɔn k'a fɔ o ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ baara in bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn sabatilen cogo min na, jamana kɔnɔdenw an bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma ka baara in k'a kɛ kɛcogo ɲuman min kɔnɔ, ka dɔn k'a fɔ ko baro in kun bɛ tali kɛ u kan, min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Pinochet la, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin lajɛrɛ in a kun ma dabɔ foyi kama. Bukari o ye k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛma a ye danaya ta ka da i ka dɔn k'a fɔ cɛbaw ani ka dɔn k'a fɔ an balaka dɔw kan, i ka dɔn k'a fɔ walasa cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min na, i ka dɔn k'a fɔ kabi i ka dɔn k'a fɔ nin danaya in dara ka da u ka don min na, Bukari ka dɔn k'a fɔ ko nin se bɛ u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na, min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni di ka o baaraw kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ye, a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ février kalo tile 5 tɛmɛnen na i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma la, a ye maa ninnu a ye u don sira, Bukari ka dɔn k'a fɔ baara ɲɛnama min dalen filɛ ka kalifa i ka dɔn k'a fɔ maa 100 ani maa 40 na, i ka dɔn k'a fɔ o ye comité yɛrɛ maa ye, dialogue intermalien, malidenw ka dɔn k'a fɔ an yɛrɛ bɛ se k'an ka kow ɲɛnabɔ cogo min na, wa an yɛrɛw bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka fɔ ɲɔgɔnya i ka dɔn k'a fɔ k'o kɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na, n'a ma kɛ ni ka dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ da donnen ye an ka kow la, sabula i ka dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ ko ni finiw ɲɔgɔnna, Bukari ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ ko so ju la, walasa i ka dɔn k'a fɔ cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ bɛ sabati cogo min na, Usumani Isufu Mayiga ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye in sɛbɛn, a y'a jira k'a fɔ ko nin baara in a donna don cogo min na ko o de filɛ nin ye, i ka dɔn k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ CCB la, Bukari ka dɔn k'a fɔ baara in bɛ daminɛ don fɔlɔ min na u taara CCB la ni o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ centre de conférence national ka dɔn k'a fɔ de Bamako, Bukari ka dɔn k'a fɔ baara in kun fɔlɔ k'u y'a daminɛ ni min ye, i ka dɔn k'a fɔ commission 3 sigi fɔlɔ, commission 3 in ti dɔwɛrɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ka sigi fara ɲɔgɔn kan minnu ni ka dɔn k'a fɔ baara a jɔsenw ka dɔn k'a fɔ olu ka se ka bila sen kan, min ni ka dɔn k'a fɔ an bɛ u wele ko règlement intérieur, Bukari ka dɔn k'a fɔ a n'a kunnafoni kumaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na, i ka dɔn k'a fɔ commission 3 in olu ye baara kunfɔlɔw daminɛ o daminɛ cogo la, sabula i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ baara fɛn o fɛn ni a bɛ daminɛ a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ règlement n'o bɛ tali kɛ sariya kisɛ dɔw ka bila sen kan, walasa i ka dɔn k'a fɔ baara in a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na, Usumani Isufu Mayiga a ko ko o baaraw kɛlen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ o baaraw nana yira jama la, i ka dɔn k'a fɔ ko jama kɔni ye baara in ka a valider ni o ye ka i ka dɔn k'a fɔ ka sɔn kɛ a ma, waati min na i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ commission maaw la, olu sɔnni kɔrɔ ko i ka dɔn k'a fɔ commission 3 in ka baara kunfɔlɔ ma, Bukari ka dɔn k'a fɔ ko u ye commission ji ka tila i ka dɔn k'a fɔ commission 5 bayango, i ka dɔn k'a fɔ commission 5 in ka dɔn k'a fɔ olu de nana kuma i ka dɔn k'a fɔ baara in yɛrɛ a bɛna taa sira min kan, a k'i ka dɔn k'a fɔ commission in na u nana ka na baara kɛ fɛn min kan, o de bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ paix et réconciliation nationale, Bukari ye cohésion sociale, u ti dɔwɛrɛ o ye cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ ani ka dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya a bɛ se ka ɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na, i ka dɔn k'a fɔ ko u kumana u kan o ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na, k'u kumana u kan koyi, a ko tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen min ni ka dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko question politique ani institutionnelle, o ye ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a politique ko a bɛ taa gun min kan ani ka dɔn k'a fɔ a mara yɔrɔ yɛrɛ a mara cakɛdaw, Bukari ka dɔn k'a fɔ olu bɛna labɛn cogo minnu na, sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ani développement durable n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛ kow a n'a ɲɔgɔnkow la, Bukari ka dɔn k'a fɔ ko da donna nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, n'o bɔra a ko i ka dɔn k'a fɔ question sécuritaire k'u kumana u fana kan koyi, question sécuritaire ani défense i ka dɔn k'a fɔ du territoire, fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ lakana a bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana in kɔnɔ, a fɛɛrɛ n'a dabali ye jumɛnw ye, Bukari ka dɔn k'a fɔ lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati jamana in a dugukolo bɛɛ lajɛlen kan cogo min na, Bukari ka dɔn k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya a kɛra u kan, a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ géopolitique et environnemental la, Bukari o tɛ dɔwɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ni jamana wɛrɛw cɛ a bɛ se ka an bɛ se ka lakana cogo min na, politique ko kɛlɛw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka jɛ ka kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na, Bukari ka dɔn k'a fɔ ko da donna nin bɛɛ lajɛlen na, i ka dɔn k'a fɔ Pinochet a ko i ka dɔn k'a fɔ baara in sigi kun bɛ fɛn minnu kan olu de fɔlen filɛ nin ye, kuma i ka dɔn k'a fɔ Pinochet a ko b'a ɲini ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw fɛ n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an kunnafonidilaw la, Bukari ka dɔn k'a fɔ ko an ka faraw k'an ka jɛ ka nin baara in k'a kɛ koyi, sabula i ka dɔn k'a fɔ baaraba min ni a kalifalen filɛ olu lajɛ, a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'a kɛra baara ko jamanaden bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a ko la koyi.
o pa ka do ka fɔ Pinochet a ko ka do ka fɔ kunnafonidilaw ka taa se ka do ka fɔ minnu ni olu bɛ wele ko kunnafonidila traditionnel wakari ka do ka fɔ ni o ye ko tradu a n'a ɲɔgɔngow ye wakari ka do ka fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen k'i sen do i ka do ka fɔ nin dialogue ko in na o kuma i ka do ka fɔ kɔrɔfɔ ɲuman minnu ni olu bɛna bɔ ko in kɔnɔ wakari ka do ka fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye a ka ja kunnafoni yɛrɛ a ɲuman ko de koyi ni a bɛ kɛ sababu ye ka se ka cɛbɛ ani kanbɛ i ka do ka fɔ ka sabati anw ka Mali jamana in kɔnɔ cogo min na baara ɲɛna Bilali Cissé Bilali Sidibé Musa Bilali Sidibé ka do ka fɔ a ko min bɛ talikɛ ka do ka fɔ Pinochet la a ye nin kɔrɔfɔ ninnu sarada a ka do ka fɔ ko hakili jigin do koyi min bɛ talikɛ ka do ka fɔ janvier kalo tile 28 min bɛ talikɛ ka do ka fɔ janvier kalo tile 28 na comité de ka do ka fɔ comité de pilotage ale nana sigi sen kan a ka do ka fɔ comité de pilotage sigilen sen kan min bɛ talikɛ ka do ka fɔ février kalo tile 2 la wakari ka do ka fɔ ko a membre n'o bɛ talikɛ a baarakɛlaw la wakari ka do ka fɔ ko olu nana i ka do ka fɔ olu tara min bɛ talikɛ ka do ka fɔ tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen février kalo ka do ka fɔ a tile 5 jamanakuntigi yɛrɛ n'o bɛ talikɛ ka do ka fɔ colonel Assimi Goïta la ale kɔni ka do ka fɔ ko a ye ninnu wele min bɛ talikɛ ka do ka fɔ Pinochet la k'a ta k'a bila jama ɲɛma wakari ka do ka fɔ baaraba min ni a kalifalen filɛ u la nin ye wakari ka do ka fɔ k'u do sira ka duwabu k'a kɛ u ye walasa i ka do ka fɔ cɛfɔ ani kabɛ wakari a bɛ sabati anw ka Mali dugukolo in kan cogo min na kunnafoni filɛ an ye min sama ka bɔ i ka do ka fɔ l'indépendant Musa Bilali Sidibé ale ka sɛbɛn Abu sangafɔla kokotala ma da ala ka ɲinɛ fure la ni waati na mun y'an ka siradala kɔlɔn ye san an bɛ foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ sirabadala kɔlɔn n'i y'ale ko fɔ o bɛ maître Mahamadu Gaba Gafure Awa ka Gaba professeur environnementaliste belebele ni waati na an bɛ foli k'u lase a ma Abu Safinɛ Jara an ko ten ko jɛlakɔrɔtigi ka fierté dɔ don malidenw ka fierté dɔ don africains ka fierté dɔ don Abu an bɛ don min na comme bi maître Mahamadu Gaba international Gafure Awa ka Gaba Abu Safinɛ k'a ni baara Gaba international a nana ka bɔ Burukina a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɛ n'a ma ɲɔgɔn ye a ma ɲɔgɔn ye dɛ ni Gaba ma ɲɔgɔn ye cɛ in Gaba yɛrɛ bi ni Gaba bɛ se ka ɲɔgɔn ye ne ɲɛnɛ ma a y'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ a ka parce que an bɔra a don laban min na i y'a jira ko n'a ye ɲɔgɔn ye ko n'a ye fɛn d'i ma ko ne ta ti a ka arama ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ayi a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ni Gaba ka ɲɔgɔn ye ka suma koyi nka an kɔni bɛ kuma nɛgɛjuru la fɛn fana ma ci cɛ fɛnɛ sa fɛn ma ci Alassane Camara an b'a Alassane Camara fɛnɛ an b'a fo kantona nin waati na kantona a b'an lamɛn ka bɔ États-Unis Abu Safinɛ Jara n bɛ bɔ ni sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako Laya Jara hali bi Laya a kumara a ko enregistrement Malikura taasira de Abu ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ko kala Mayiga Abu sini o tɛ alamisa ye wa sigi kɛlen bɛ ka Sogɛli k'a makɔnɔ Abu siga t'a la ko nin ye baara belebele Sogɛli bolo sini koyi Laya Jara a y'a jira k'a fɔ ko docteur Sogɛli ko kala Mayiga a bɛ ni kana duwakun 2 ɲɔgɔnna bɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye Sogɛli a kun tunna Sogɛli ɲinina ka kɛɲɛ an kun t'a dɔn Sogɛli kɔni a ka lahala in bɛ togo mun sɛbɛnnikɛla ko ka siga t'a la mun ye belebele ɲɛ san dɔ bɛ docteur Sogɛli ko kala Mayiga ko fɔ ko a sigilen tɛ kura ye kana baara ka n'o daminɛ wa Abu Safinɛ Jara Sogɛli y'a jira k'a fɔ ko ale bɛna baara in k'o daminɛ ko a ni waati na galabu kɛnɛya dan ko o ye ale ta ye Abu Safinɛ Jara Sogɛli a ko k'a bɛ foli ta ni ka a ka membre de cabinet maaw ni k'u sɛgɛrɛ olu minnu ye Sogɛli ko kala Mayiga Abu Safinɛ Jara k'a bisimila Abu Safinɛ Jara a bɔlen nin waati gɛlɛn kɔnɔna la Sogɛli u y'a bisimila kosɛbɛ mun ye cabinet o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye chef de cabinet o ye Sogɛli ko kala Mayiga k'a bisimila mun ye primature o kɔnɔ chef de cabinet yɛrɛ ale tɛ maa wɛrɛ ye o de Mohamed Sidate Diko a y'a jira k'a fɔ ko ale n'a baaraɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen b'a fɔ Sogɛli ɲɛna ko a bisimila Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko a nalen filɛ ka na baara ka na daminɛ kura ye wa k'a bisimila mun ye primature o kɔnɔna la koyi ale n'a jɛɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ani dɛmɛ k'a bɛ ta ka Sogɛli ko kala Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko docteur Sogɛli ko kala Mayiga cɛkɔrɔba a yɛrɛ a ye kɔrɔfɔta tɛ cari Sogɛli a y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ale bɛ foli ta ni k'a ka membre de cabinet maaw ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ale kɔfɛ olu minnu ye baara kɛ tilennenya o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara laadiriya o kɔnɔna la Sogɛli y'a jira k'a fɔ ko a bɛ foli ta ni ko olu kɔni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sogɛli kɔni a n'a ka membre de cabinet maaw ka nin ɲɔgɔn ye o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko a kɛra nisɔndiya dan ye koyi docteur Sogɛli ko kala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko ale jɛɲɔgɔn minnu ni olu tun bɛ ale kɔɲa siga t'a la k'u ye baara caman de kɛ ale kɔ kaba ale nin waati in na ale tun bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara k'u ye baara caman kɛ u ka ale kɔ koyi wa baara ninnu fana ko a taabolo ko a ɲɛna kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kunun n'o kun bɛnna
tarata do ma février kalo kile mugan o tɛ wa docteur Sukali ko kala Mayiga Abu a kuma ka conseil de cabinet do kɔni ko kɛ conseil de cabinet mun kɛnɛ kan maliden caman k'u sigilen bɛ k'i tulo nɔgɔ k'a bɔ kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Sukali mun kun b'a la a kun bɛna ɲɛfɔ cogo di mun de kun bɛ Sukali la Sukali kun bɛ report de lawaso walima Sukali kun bɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ de kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali mun na a to min na a sigilen don sigi kun kɛlen bɛ ka Sukali makɔnɔ conseil de cabinet mun n'o kun kan ka kunu Abu Safinɛ Jara ko o jaabi ni ko o makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw caman de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi Abu Safinɛ Jara Sukali ye nin waati mun kɛ na a tɛ mun ɲɛ primature o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara Sukali ye nin waati mun kɛ a tɛ ka baara kɛ Abu Safinɛ Jara k'o sababu kɛ ko in yɛrɛ kɛra waati la waati mun na ni Sukali ko kala Mayiga ani an ka maa yɛlɛkɛbaw dɔw kun kan ka ɲɔgɔn ye o maa yɛlɛko la n'o bɛ société civile maaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara o ɲɔgɔn ye nin bɔra a dɔgɔ kɔrɔ o de kɛra sababu ye maa caman y'a dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba Abu Safinɛ Jara ko a fari ko a man di a la Abu Safinɛ Jara o ɲɔgɔn ye mun n'a kun kan ka tɛmɛ docteur Sukali ko kala Mayiga ani société civile maaw ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara ɲɔgɔn ye kɔni ko a nana bɔ a dɔgɔ kɔrɔ a donni dun kama Sukali tun bɛ fɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ Mali an ye bɔli min kɛ CEDEAO la Sukali tun bɛ fɛ ka taa o ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'o bɛ société civile maaw ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara mun ye Sukali ko kala Mayiga a n'a ka primature kɔnɔna la bilama k'o sababu kɛ waati tɛmɛnen na dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la Abu Safinɛ Jara i b'a ye k'a fɔ ko min ye Sukali ko kala Mayiga a ka primature Abu Safinɛ Jara n'o bɛ cabinet ko fɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la u ye bataki dɔ k'o cɛrɛ a b'u bɔlɔlɔ siraw fɛ bataki min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko min ye Sukali ko a bɛ na mun ye émission Malikura taasira D Abu Safinɛ Jara ko a bɛ n'o enregistrement k'o kɛ ORTM na Abu Safinɛ Jara u y'o bataki k'o sɛla mun ye réseaux sociaux o sanfɛ wa ko in a bɔra chef de cabinet yɛrɛ fan fɛ koyi Abu Safinɛ Jara an bɛ bali ko jumɛn de la labɛn in bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔfɛ Abu Safinɛ Jara mun ye o chef de cabinet kelen olu tilala k'a bɔ k'a jira k'a fɔ Abu Safinɛ Jara ko kuma mun n'o fɔra ko ye ŋunuŋunu kuma ye koyi k'e ko docteur Sukali ko kala Mayiga ko a ka enregistrement ko sigi kɛlen bɛ k'o makɔnɔ le 22 février n'o bɛ sini ko fɔ i ye kuma in faamu ale chef de cabinet in de communiqué de bɔra yen communiqué fɔlɔ de bɔra yen k'a jira k'a fɔ ko min ye Sukali a bɛna Malikura taasira enregistrement kɛ alamisa tɛmɛnen n'a tilala ka na fɔ ko o ye rumeur fana ye mun ko tɛ ne ko rumeur mun ne maaw y'o mɛn Abu Safinɛ Jara k'o tɛ dɛ ko ko alamisa nata in n'o ye sini ye k'o de don k'o ye sini don ayiwa nin bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen nin kumakan fila bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen o de ye maaw kamana kan o bɛ maaw kɔnɔ gan kɛ o de ye maaw kamana kan kojugu kɛ o ye maaw kamana kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara ko nin kɔrɔfɛn kɔni a ye maaw sɛbɛkɔrɔ kamana gan sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ Abu Safinɛ Jara mun ye Sukali kɔni a ka mun ye chef de cabinet maaw u y'a lajɛ cogo bɛɛ k'u b'u yɛrɛ lajɛya nin ko in na Abu Safinɛ Jara u jɛyalen ko a ma nɔgɔn koyi k'a kɛ ko mun ma fɛn kɛ Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko maa si tɛ laloma ye bilen jamana in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye Sukali kɔni a nalen filɛ nin ye tan Abu Safinɛ Jara Malikura taasira o taasira D o enregistrement o kan ka kɛ sini Abu Safinɛ Jara ko Sukali k'a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa Abu Safinɛ Jara a ka nin waati bila in kɔnɔna la Sukali a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa fɛn mun n'o kɛra nin sababu ye hali communiqué mun n'o tɛmɛna chef de cabinet fanfɛla la a ko a kɛra cogo di ko sini ko Sukali bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa Abu Safinɛ Jara jɛmukan Malikura ale taasira D la Sukali a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa Sukali kɔni siga t'a la a wulila k'i jɔ wa baaraw bɛ daminɛna a y'a jira bi Abu Safinɛ Jara ko ale ka kɛnɛ o de ye kɛnɛyaden da ye ale Sukali ka kɛnɛ o ka ɲi cɛ a kumana dɛ sisan cɛkɔrɔbaw ka kɛnɛ ni denmisɛnw ye a ko maaw hakili la k'a fɔ k'ale ko banna ko ma ban ko Ala de bolo a tɛ ban sisan ko ye Ala ta de ko ye Ala ta ye a ko ten dɛ a tɛ ban sisan dɛ ko ni Ala y'a latigɛ cogo min na Abu Safinɛ Jara k'a bɛ kɛ o waati nka maaw ta ye dɛ k'a tigɛ maaw ta ye dɛ ko bɛ kɛ Ala ta de k'a tigɛ maaw ta ye dɛ Sukali ko k'a bɛ kɛ Ala ta a bɛ jɔ an bɛɛ ɲɛ ɲɛna yan a bɛ jɔ Sukali ɲɛna a bɛ jɔ an yɛrɛw ɲɛna u jamana in kɔnɔ jamana ye kabako ye koyi fo dɔw bɛ ka Ala deli mɔgɔw kan dɔw yɛrɛ bɛ Ala deli mɔgɔw ka kiti dɔrɔn hali n'a fɛngɛra e bɛ bila a fɛngɛ de e tɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ e dan bɛɛ y'i ta in ye ka dimi k'i ta fɔ i dimi alors cɛ Abu an bɛ dugawu kɛ jamana in a ka ɲɛta bɛ maa mun bolo kɛnɛ Ala ka di docteur Sukali ma jamana ka ɲɛta a bɛ maa mun bolo an ka dugawu kɛ a banna koyi Ala de b'o tigi dɔn dɛ n'Ala sɔnna ko Ala k'a d'o tigi ma kunnafoni filɛ an y'a bɔ sɛbɛn mun na o de bɛ tali kɛ Sɔde Bamako la Laya Jara Abu ale fasiri bonya o b'a la
Bakari Kadu ka fɔ la Jara ka sɛbɛn n'i y'ale bila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Delta News Delta News Umaru Angoyiba nin ye ale ka sɛbɛn ye Bakari k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɛ bɛ ka kɔrɔfɔ min sarada nin fɛn in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ nin kunnafoni sɛbɛn in kɔnɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ o bɛ tali kɛ 8e semaine de la jeunesse contre la corruption k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ka jɔakun 4 nan walima jɔakun 8 k'a dɔn k'a fɔ olu kɛ bɛ ka o jɔakun minnu da Bakari k'a dɔn k'a fɔ yurugu yɛrɛ kɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ ko yali an bɛ waati jumɛn na ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ surfacturation des équipements militaires k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ sɔrɔsi minɛn minnu ni olu kun kan ka san anw ka jamana in kɔnɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ ni min kan ka san dɔrɔmɛ 10 Bakari k'a dɔn k'a fɔ a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ ko u kɛ bɛ k'o safɔ dɔrɔmɛ 40 o de bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ surfacturation Bakari k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ olu de bɛ ka journal dɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ Delta News kɔnɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko u ye dénonciation dɔw kɛ o kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o waatiw la ka se sisan ma ko yali k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛ yɔrɔ jumɛn na a ko i k'a dɔn k'a fɔ surfacturation des équipements militaires yali k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ bila a ko bɛ niveau jumɛn na a ko bila bɛ k'a dɔn k'a fɔ da jumɛn na yali k'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛ bɛ senna bilen wa minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu nɔ don bɛ a kow la yali k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ jumɛn nin ko in na a k'i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba a ko 8e semaine min ni o ta daminɛtɔ filɛ nin ye Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna daminɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 19 Bakari k'a dɔn k'a fɔ ka taa bila tile 26 la k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛna kɛ waati ye waati min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a bɛna gɛlɛya anw ka jamana in kɔnɔ a ko don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ surfacturation na a k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ale ɲɔ ɲangun bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a k'i k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ ka journal in kɔnɔ u ye k'a dɔn k'a fɔ numéro dɔ bɔ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ numéro 269 269 Bakari k'a dɔn k'a fɔ u ka journal sɛbɛn min ni a bɔra i ka dɔn k'a fɔ juin kalo tile 17 san 2020 na i ka dɔn k'a fɔ Delta News de ko don koyi olu ko k'u deli bɛ ka dossier belebele dɔw fɔ k'a bila koyi min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ suyani ninnu ni yurugu minnu kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ équipement militaire sɔrɔsi minɛn minnu ni olu kun kan ka san i ka dɔn k'a fɔ san 2018 waatiw la Bakari k'a dɔn k'a fɔ yurugu ko minnu kɛra a kow kɔnɔ ko olu ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen sara da i ka dɔn k'a fɔ ko yali an bɛ waati jumɛn nin ko in nɔ hali bi a k'olu b'a fɛ k'a si dɔn koyi cɛ surasi minɛ sanko yi kuma ka ca dɛ an ka taa Umaru i ka ko b'i bolo ye cɛ o Umaru Angoyiba a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ surfacturation a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyara kosɛbɛ olu y'a bila u ka journal kɔnɔ kabi waati tɛmɛnenw na koyi o kuma in k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko o journal kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ marché gré à gré Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko u da sera a ma koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ u ti dɔwɛrɛ opérateur économique dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ jamana in kɔnɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko olu ta tɛ kuma dama ye koyi walima sɛbɛnni dama tɛ dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ surfacturation a copie dɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko a dalu dɔ sɛbɛnnen bɛ u bolo wa a dalu papier dɔ bɛ u bolo wa kɛmɛ k'o yɛrɛ ja bila i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura in kɔnɔ koyi n'o bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ copie Bakari k'a dɔn k'a fɔ copie a ja bɛ i k'a dɔn k'a fɔ journal in kɔnɔ a k'o sɛbɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mangement la a ko i k'a dɔn k'a fɔ marché gré à gré Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛmɛn bɛ opérateur économique dɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ a ko kɔrɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ marché gré à gré o kɛra nin ko in kɔnɔ en 2018 k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni sɔrɔsi minɛnw sanni ye a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko hakili jiginna min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ citerne dɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ka i k'a dɔn k'a fɔ transport de troupes n'o bɛ tali kɛ sɔrɔsiw bɛ ta mobili minnu na a ko i k'a dɔn k'a fɔ o mobili dɔ bɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se 10 tonnes ɲɔgɔnko ma koyi Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko o dɔ libéré la n'o bɛ tali kɛ k'o jago Bakari k'a dɔn k'a fɔ walima k'o san Bakari k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnfura kɔni min bɛ a dira k'a fɔ ko a sanna wari min na k'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ 48 millions miliyɔn 48 n'a kunkanfɛn Bakari k'a dɔn k'a fɔ ko nka i k'a dɔn k'a fɔ a nana surfacturé n'o bɛ tali kɛ ka dɔ fara i k'a dɔn k'a fɔ a san sɛbɛn kan k'a ma sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ma sa unda koyi Bakari k'o taara jɔ fɔ 95 millions na n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 95 e ko fɔlɔ ye joli 48 miliyɔn 48 donc u y'o surfacturé ka na joli la 95 en 2018 u t'a triplé ya a b'o bɔ dɛ n'i y'a doublé kɔni kɛra o 48
ani 90 e cɛ double kɛra a bɛ double ko cɛ a b'o kɔnɔ an ka taa bon ala ko ye kun fɔlɔ ye a gosi kun filanan min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ Umaru Angoyi Bala a ko i ka dɔn k'a fɔ citerne dɔ Boubacar k'a dɔn k'a fɔ citerne carburant n'o bɛ tali kɛ essence bɛ kɛ min kɔnɔ awɔ carburant a ko i ka dɔn k'a fɔ 18 mm cube a ko i ka dɔn k'a fɔ min ni a bonya bɛ se o ma Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko o sanna i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfuraw la ko 50,000 Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko nka u nana ka na o surfacturer n'o bɛ tali kɛ ka dɔ fara a sɛbɛnfuraw kan k'a bɛɛ lajɛlen dibi Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko 1,188,000 doublé a n'a kunkanfɛ a doublé de 50 millions à 188 millions a ko ye kun filanan ye ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kun sabanan a ko kun sabanan k'i ka dɔn k'a fɔ mobili dɔ fana n'o bɛ tali kɛ citerne camion dɔ fana na n'a bonya bɛ t'i jɔ i ka dɔn k'a fɔ 5 mm cube la i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ san dɔɔni min kama Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko u ye sɛbɛnfura minnu fɛngɛ labɛn ko i ka dɔn k'a fɔ 109 millions miliyɔn 109 Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko nka u nana ka na o sɛbɛnfura k'a bɛɛ lajɛlen ba ma yɛlɛma Boubacar ka dɔn k'a fɔ k'o taa fɔ 130 la miliyɔn 9 Boubacar ka dɔn k'a fɔ k'u y'a yɛlɛ ka taa 130 miliyɔn 30 n'a kunkanfɛ dɔ fara l'o kan miliyɔn 109 k'a yɛlɛ ka taa miliyɔn 130 la cɛ 109 a ka ɲi cɛ 130 a ka ɲi kana foyi fɔ bilen a ka ɲi a kɛra 2018 de 2018 awɔ kabi 2018 waati o ma Laji Burama de sɔrɔ fanga la o y'a sɔrɔ o bɛ yen kɛ voilà fo ka taa Boubacar ka dɔn fɔ Umaru Angoyi Bala ale de ko Delta News kɔnɔ kɔrɔfɔ minnu ni u saradalen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ san 2018 waatiw la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ équipement militaire surfacturation n'o bɛ tali kɛ ka dɔ fara k'a dɔn k'a fɔ fɛnw sanzɔgɔ kan Boubacar ka sɔrɔ o ma san o la ko nin bɛɛ lajɛlen ye yuruguyurugu taabolo dɔ ye o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko da de bɛ nin ko in de kama olu b'a fɛ ka ɲininkali de kɛ min ni ka dɔn k'a fɔ a fɔlen filɛ ko kuma kura tɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ kabi 2018 waatiw la ko nin baara cɛjuguw kɛra jamana in kɔnɔ yali ka dɔn k'a fɔ ko a ko bɛ da jumɛn na a ko bila mɛ hakɛ jumɛn na yali ka dɔn k'a fɔ jɛngɛ mɛ a kow kɔ wa walima i ka dɔn k'a fɔ a yuruguyurugu min ni a kɛ mɛ a waati la k'a bɛ ka ɲɛɲini wa i ka dɔn k'a fɔ olu minnu ni olu bɛ Delta News kɔnɔ olu kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ko olu b'a fɛ k'a sidɔn kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ jeunesse min ni u bɛ i ka dɔn k'a fɔ lutte contre la corruption kɛlɛ la olu de ko i ka dɔn k'a fɔ ko u b'a fɛ ka ko in k'a sidɔn kuma ka ɲini ka dɔn k'a fɔ faama kura minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔ Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ in a bila mɛ da min na Boubacar ka dɔn k'a fɔ k'u b'a fɛ ka kɛlɛ in k'a sidɔn k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ a kɛlɛ bɛ sen nɔ walima i ka dɔn k'a fɔ ni a ko yɛrɛ bila mɛ pewu Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ayiwa k'a ɲɛɲini o tɛ u k'a ɲɛɲini 2018 tɛ u k'a ɲɛɲini Boubacar Umaru Angoyi Bala ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko don natɔ la ko min m'a bɔ nin ko in kunna a bɛ ɲɛfɔ Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ segin ka ɲɛfɔli kɛ an ye Wilibali don Abu indicateur du renouveau ne b'ale sama ka gɛrɛ na teriya la Abu Safinɛ Jara maa mun kumalen don a kɔnɔ o de bɛ tali kɛ Bala Sumayila Tarawele Bala a kumalen don Abu a ko siga t'a la crise électricité n'o bɛ kuranko gɛlɛya o kofɔ Abu Safinɛ Jara jɔyɔrɔ kɛlen bɛ ka sunkalo kalo k'o makɔnɔ koyi a ko mun ye ministre mun na ale bɛ énergie kunna a bɔra Malikura taasira de Abu Safinɛ Jara ka kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ Abu ko kɔrɔfɔ in ko maa tɛ se k'i a tɛ se ka maa hakili sigi koyi Abu Safinɛ Jara duguladenw hakilinata ye fɛn mun ye e ko ministre a ka kuma maaw u sɔnna wa Abu Safinɛ Jara duguladenw ka laɲini ye fɛn mun ye an jɔrɔna ko ye fɛn mun ye n'o bɛ sunkalo kalo o kofɔ Abu ministre ka kɔrɔfɔ in ko a ma maa jigi sigi dɛ sɛbɛnnikɛla n'o bɛ tali kɛ Bala Sumayila Tarawele indicateur du renouveau o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ nin ka da kalo damadɔ bɔ mun ye population malienne siga t'a la mun ye crise d'électricité Abu Safinɛ Jara n'o bɛ kurantigɛ banbali o kofɔ o ɲɔɲinilen don an ka jamana in kɔnɔ a bɛ nin ka na kalo damadɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛrɛ bɛ ka kɛ ka na kalo la kalo min n'o bɛ sunkalo kalo o kofɔ Abu Safinɛ Jara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko ale ye kalo ye an ka jamana ale kɔnɔna la Abu kuran kɔni a laɲini k'o ka ca kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara a kɛlen bɛ ka maaw k'u jɔrɔ maaw t'a dɔn a ko in a bɛna kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko ministre mun na ale bɛ tali kɛ madame Bintu Kamara Abu Safinɛ Jara a ye tɛmɛli min kɛ jɛmukan Malikura ale taasira de la ministre kɔni ko siga t'a la a ye kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛlɛ Abu Safinɛ Jara e ko o kɔrɔfɔ a ye maaw jigi sigi wa an jɔrɔlen bɛ fɛn mun na e ko a ye jigi sigi ta ka ɲɛsin an ma wa sɛbɛnnikɛla ko siga kɔni t'a la ministre y'a jira k'a fɔ a ye fɛɛrɛ kura minnu n'olu kan ka sigi Abu Safinɛ Jara ministre kɔni ye caman kɔni k'o fɔ o la
la abu safna jira abu ko ma ko ni jigishiki kuma ma fo koy sebani ngala no be talike bala sumaila trawule ayira ka fo ko ministry no be talike madame Bintu Kamara madame Bintu Kamara abu ayira ka fo ko nuwati na ko sigata la ko gele ko ni ko oba anga jamana ale ko na la kurango o sira fe akoni duya jite mina ka laje abu safna jira ko nango ka me deme ko kemu nyi mona dali fanfla la abu safna jira ko ye fenye ni balika wuli o te koy abu safna jira ministry Bintu Kamara ayira ka fo ko labe on be ke abu safna jira na manya ka fo ko amina nyini nga manantali kuran mina nyini manantali fanfla fe abu safna jira ko sabga o yoro kele mu yoro mun na ira kele nga marata kono koy ko sabga mu ye ma chama ne be kuran ka asalo o israel fe no be jamana chama foko ministry ka fola akon nango ka me fe ka kuran ko ta o yoro ko folena ko sabga o wuli ka joko be sina ma ka don ka foko o te balika wuli koy ka foko mu ye shu ko fara du sa ka abu safna jira ki be wuli ka foko ko kuran ka adima o israel fe ko be sina ka adima ko o fe ngoni ko o te ministry ya ira ka foko o fe ro be tika sengani o baro be tika sengani amma ko be kuran aka julla abu safna jira ko wati juli kono abu safna da nunum bala jira ye bara munno luka ka ke folo wala sa abu safna jira ni layini ko abisika sigi senga ali bi mu ministry ye no be tani Bintu Kamara ko fo abu tani Bintu Kamara akumara de ayira ka fo ko ni manatali jate mina ka laje abu safna jira sigata la fere mu ne dabali munno bna tigi senga ka kuran abu safna jira ka shama ka bo jila abu bara munno ko mega wati temuno na ka teme o bara kele ko teme de bina keno ye o de bina kura ya abu safna jira ko o de kama abu safna jira be na e ka fo ko mun groupe électrogène munu yira fana obey abu manatali ta temene ko faka boy groupe électrogène munu be ne taji na ka ko okono abu no be karbira o ko fo mu ministre Bintu Kamara ayira ka fo ko wati dola ali taji ko ninko annali fana ko gela belebele ko obu ola koy ko sabke abu safna jira e mako be taji akaina o fana fenye fe muna be labene abu me faka ni taji akai aka do ni wati na lol bela jele ye fenye fe muna labe no be sigi senga abu safna jira ko niya jite mina ka laje fe muna be talike karbira na ko karbira ka fana ka be na siramu fe abu safna jira o be siraba de ko fo o be dugumala de ko fo karbira ko atna sanfla fe ministry ya ira ka fo ko wati dola iba ka fo ko mi sitarni abu safna jira be sika gele ko osoro koy pani mi sika sitarni ko osoro wal ma alaka an kishi accident o be sika sitarni soro abu safna jira ko lu bela de mega sababu abu safna jira munye taji anali ko abe sumaya wal bela de mega sababu mu ka gele ka na kurangola ministry ali bi me tani Bintu Kamara abu safna jira akumara de malikura tasira de ministry ya ira ka fo akokuma muno be sina ka ira ka fo groupe électrogène kura abu safna jira ko be na sawa abu safna jira ko kuma ngoni kuma do koy abu safna jira ko kuma udando groupe électrogène kura san ko kuma ire abu safna jira ko okoni ko te o fo bena de groupe électrogène tikasa kura ko san ko kuma tini dokera ka mun sanadun bo har dokera groupe ko ay mana ta groupe sansa ngana bla busa be o kele no donc fram mga tike o de ka bo jila abana mega ta problème nga ka teme o fere de mga tike walma ka panneau solaire la abana o de ban lafiya kosobe ministre ko tene kosobe ke al ni na groupe sansa ibina avec dimi mako kata sa obita nyuma nzamwa ya na ay mena movie na amata jukuma samblo ngana na noy amikla ka tiga system koro e kule mono do karbiran ko karbiran ko ine tango wa maboko na ndila pya karbiran ko ine ko na gele kosobe ministre ko ya ira je be romina sa karbiran ko intanye kosobe tanye ne bo ministre no betani Bintu Kamara ko fo abu safna jira albi akumara dairu mal e balas mala trawole aya ira ka fo ko munye Bintu Kamara ya ira ka fo ko munye groupe mununo olube abu safna jira ko feran dabal lebi ga keko o groupe nu ko ogla groupe munu mesega ji ka sama e kuran ka sama ka bo jila abu safna jira feran dabal lebi ga keko o groupe nu ko olugla ko sabga olu groupe nu me pani na o kun dafrilendo abeni na wati jambo abu safna jira join ira ko wulla a groupe do la ko sabga do ira akla ka fo ko makatna ke a groupe nu na abu safna jira o groupe munu me kuran ka salo ka bo jila ka di limanoma ka di jamana kono do ma abu safna jira ko ogla nu ko ofana o baro be sina abu safna jira o be to ko muna mi selenge fana ta ko obete abu safna jira ko no lu bela jelen sikira senga abu sigata la ko lafiya bada ko obena kurango koni o konna la koy muye ministry ayayira ka fo abu safna jira kuma be mamun nda ka ira ka fo groupe électrogène kura ko obena sa uka don ka fo ko kuma ngoni ye ngunu kuma ne koy abu safna jira nango ka me groupe électrogène ko sa abu safna jira amakila ka se kura e kana muye
ye carburant ko de la abu dugu jɛ ko mugan ta a dugulen tɛ maa si la ko dɔ de bɛ fara carburant sɔngɔ kan hydroélectricité dun ka ji ka kura ka sama ka bɔ ji la abu safinɛ o ye fɛn mun n'o ka nɔgɔ an bolo kosɛbɛ n'o sɔngɔ n'o ka nɔgɔ abu safinɛ ne groupe électrogène ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi mun ye tani benu kamara abu safinɛ a y'a kumada dɛ mun ye jamuka malikura ale ta sira la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye kalo damadɔ a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye énergie a yɛrɛ bɛ maracogo jugu min kɔnɔ abu safinɛ mun ye tani benu kamara a y'i da don la k'o fɛsɛ a ko an bɛ taabolo min na ko bi énergie kɔni siga kɔni t'a la baara camanw bɛ sen na baara belebele kɔni ko olu dayɛlɛla abu safinɛ mun ye énergie yɛrɛ a taabolo kɔnɔna la ko sabu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na mun ye diɲɛ ma don o don san o san abu safinɛ dɔ de bɛ fara kuran ɲini ta kan san o san abu safinɛ dɔ de bɛ fara kuran ɲini ta kan maa kura de bɛ don kuran ɲini ta kan san o san quartier kura de bɛ sigi abu safinɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ kuran de ka a ɲini wa o san abu safinɛ mun ye yɛlɛma fura ko ko o ti kɛ kuran kɔrɔ mun n'o b'an bolo abu safinɛ maa kura bɛna fara o kan kuran dun ye fɛn ye mutɛnimafɛn ye fɛn ye abu safinɛ a bɛ maa hakɛ mun ta o dadonnen don ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye hali bi mun ye minisiri n'o bɛ taa ni binu kamara ko fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ abu safinɛ wulikajɔ kɔni bɛ sen na k'a jira k'a fɔ ko mun ye don nataw la lafiya bada ko o bɛ na ko sabu kɛ énergie yɛrɛ filɛ bolo min kan gɛlɛya mun n'o bɛ énergie kɔnɔna la olu y'a dɔn fo k'a dɔnna kari abu safinɛ bana kɔni ko a fura ko a dɔnna bana fura dɔnna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bana ko a dɔnna wa abu safinɛ furakɛli baaraw kɔni ko olu bɛna kɛ don nataw la mun ye jamana ale kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la Bala Sumala Tarawele ale y'a fasiri i bonya o b'a la bon an k'a fɔ Bala Sumala Tarawele n'i y'ale ka sɛbɛn kɔnɔ ko sumaya ko ye k'a teliya dɛ kurantigɛ mun da maa wa ne finɛni sera k'an to a ka a ka haramu a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ kɛ kojugu ye dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ a yan'o cɛ an bɛ fɛɛrɛ k'a la komi nin waati in yɛrɛ fana la sɔgɔmada joona fɛ sisan nɛnɛni bɛ ka bɔ yanni funtɛni cɛ yanni sunkalo an b'a dɔn an b'a labɛn mɔgɔ t'a dɔn n'a Asimu kelen bɛ ka nɛnɛ kura dɔ wɛrɛ san bolo risi bolo kɛ c'est possible mais o de bɛ k'an lafiya nin waati na koyi ni risi ka di ka se degré min ma voilà i b'a sɔrɔ a kelen bɛ ka nin waati ninnu kɔnɔna la ka don sunkalo kɔnɔ Asimu kelen bɛ sɔn ka nɛnɛ dɔ demander Isu i y'a faamu wa a kelen bɛ ka nɛnɛ dɔ demander nɛnɛ bɛ ka yɔrɔ ni sɔgɔmada joona ninnu na sisan nɛnɛ bɛ bɔ sisan sɔgɔmada joona ninnu fɛ 5 heures wagati ninnu i b'a ye nɛnɛ fiɲɛ dɔ bɛ ci a ka bɔ hakili ma a bɛ komi Asimu a ye commande dɔ kɛ donc an bɛna sunkalo kɛ o nɛma kɔnɔna la quoi n'Ala sɔnna an bɛ dugawu de kɛ o ti b'a la o ka dɔn k'a fɔ Ala ka lafiya don kuranko la ami o tɛ a bɛ kɛ Bokari ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon i ka dɔn k'a fɔ Demba Conte nin ye ale ka sɛbɛn ye Demba ko di i ka dɔn k'a fɔ page minnu ni olu bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ page sur les réseaux sociaux Bokari k'a dɔn k'a fɔ page dɔw olu bila mɛ réseaux sociaux sanfɛ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ o page u bila mɛ ni Alliance des États du Sahel jɔ ye a k'i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o bɛ tali kɛ affaires étrangères a kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ kangari dakan ka o ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ a internet Bokari k'a dɔn k'a fɔ internet ma bɔlɔlɔsira bɛ ni olu ye k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ a kanubaw ye ani k'a dɔn k'a fɔ a matarafabaw ye sabula k'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔw bɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ dɔ la ni k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ u jɔyɔrɔ ye maa k'a dɔn k'a fɔ ko kangari dakan fisa k'a dɔn k'a fɔ denw wuli ka bɔ jɔ a kan ministre min ni o ye k'a dɔn k'a fɔ Ablaye Diop ye k'a bɛ ɲini k'a dɔn k'a fɔ maa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la nin waati laban in na sabula k'a dɔn k'a fɔ baara cɛjugu min bɛ ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa ŋaniyajugu dɔw fɛ Bokari k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ ko a man ɲi Ablaye Diop i ka dɔn k'a fɔ Demba Conte a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 16 san 2023 Alliance k'a dɔn k'a fɔ des États du Sahel Bokari k'a dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ Mali k'a dɔn k'a fɔ Niger ani k'a dɔn k'a fɔ Burkina Faso Bokari k'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana saba in gɛn bɛ k'i cua bolo di ɲɔgɔn ma Bokari k'a dɔn k'a fɔ ka cua min da i k'a dɔn k'a fɔ o de ye k'a dɔn k'a fɔ Alliance des États du Sahel Bokari k'a dɔn k'a fɔ nin Alliance k'a dɔn k'a fɔ ko a bilara segin ka kɛ ni septembre kalo tile 16 san 2023 Bokari k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o sigira ani ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yiriwaw ani développement caman de bɛ k'a dɔn k'a fɔ nin sigi in kɔnɔna na mɛ k'a dɔn k'a fɔ nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma in a kɔnɔna na Demba Conte k'a dɔn k'a fɔ a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɛtaw ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa ŋaniyajugu dɔw bɛ yen Bokari k'a dɔn k'a fɔ ko olu de kɛlen filɛ nin ye ka bɔlɔlɔ sanfɛla ka a minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ ka page Facebook dɔw k'olu dayɛlɛ a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux Bokari k'a dɔn k'a fɔ ka page dɔw dayɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ Alliance
jamana u jwala haka ja ka do fo min be talge ka do fo kuna fo chama de be ka bo ubulo ka do fo ko ado yere keme ka ka do fo mamunu ni ulu be wole ki ka do ka fo u kan bo no be talge ka do fo munu bi u ka fo u ka paju laje haka ja ka do fo ku ka paju komataru ani eme ni o be talge ka do fo fotaw bo ka do fo khajira ka fo ambe afa ko o de keme ka jama chama zoro bo ka do fo ministre mi ni o be talge ka do fo affaires étrangères la ambe jamana ngono no be talge ka do fo ablay jopula a ikado fo ablay jopu akokunungo Bukari Federikalo kile muga aye ka do ka fo pataki bo pataki ngonna na ka do ka fo kangare daka adebe akono akui ka do ka fo internetu no be telke ka do ka fo bololo amatraba ba munumbe Bukari ka do ka fo nini wati laba na ukeme ka ikado ka fo paju dale paju ka do ka fo ko ukeme ka dale ka nyeshi ka ke ka do ka fo mi me telke jamana sabaina Bukari ka ke na fo ulu ka paju dale leno Bukari ka do ka fo ukuma krofo chama de be ulu be jigi ka do ka fo paju nga sable ka do ka fo ko uye wale mi ni ani anga barai atibe akui ka do ka fo ablay jopu ki ka do ka fo chendo ka do ka fo alliance no be telke jamana sabaina alliance ka do ka fo akirera alliance ka do ka fo développement chama de be ka do ka fo uninyanje be telke ka do ka fo sira chama de be yiwo ani ka do ka fo nyeta chama de bolo dame kan ka do ka fo kunga ka nyini mo fe mamunu ngeme ka do ka fo ka paju ka adale aka ja ka korofo chejugu do ka do ka fo ko play ka ka paju gono ni ka yira ka fo ko o pon bore ka do ka fo alliance jamana uniyo jamana bolo ka do ka fo ko o ye fe mi ni ka do ka fo o ye fɛn cɛjugu ye ma k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu ni olu bɛ ka tɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ pajiw sanfɛ nin waati na paji tigiw k'a ɲini fɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'i ka paji datugu sabula n'u ma ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ pajiw dayɛlɛ bakari k'a dɔn k'a fɔ u k'a dayɛlɛ ni u yɛrɛ y'u to a ye bakari k'a dɔn k'a fɔ nka ka paji dayɛlɛ ni jamana saba ye a ye bakari ka wa ka kɔrɔfɔ dɔw bila i k'a dɔn k'a fɔ o pajiw sanfɛ k'a fɔ ko jamana saba in y'a fɔ bakari k'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ u m'a fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko kangari da k'a dogo ye bakari k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la fɛn o fɛn ni an bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛlen don wa i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen ka dɔn k'a fɔ olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ali larawuli k'a boloda ka bɔlɔlɔ sanfɛla k'a bɛɛ lajɛlen contrôler bakari k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ o cɛ ni tɛgɛ tara i k'a dɔn k'a fɔ nin kuma in na ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min ni a bɛ ka ta ka alliance jamanaw ko olu sɛgɛrɛ nin waati in na sabula i k'a dɔn k'a fɔ page in kɔnɔ min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ dɔw la olu de bɛ ka sarada kɔnɔ min ni a bɛ kɛ sababu ye bakari k'a dɔn k'a fɔ bisi ani bisi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲagamina ani k'a dɔn k'a fɔ bisi basa bakari k'a ta i k'a dɔn k'a fɔ jamana saba in k'a sɛgɛrɛ kɔrɔfɔ dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛɲumanw dɛ bakari k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye min ni k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛna don fili kɔnɔ o kuma in k'a dɔn k'a fɔ minisiri n'o bɛ tali kɛ Ablaye Diop la ko k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i jadon yɔrɔ la nin waati in na sabula k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu minnu bɛ ka bɔ u ka pajiw sanfɛ ni alliance jamanaw to a ye bakari k'a dɔn k'a fɔ ko alliance jamanaw ka paji tɛ ka don nataw la tiɲɛ don u bɛna pajiw kɔni créer alliance to a la nka i ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi alliance jamana maaw ka paji tɛ paji fɛn o fɛn n'a créer bɛ alliance to a la ko alliance alliance ta tɛ a bɛɛ ye mɔgɔw yɛrɛ ta ye k'u k'a bɛɛ jɔsi ka ayiwa kuma fɔ faamuyara nafolo filɛ an ye min sama ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Kɔnte ale ka sɛbɛn Abu Demba Kɔnte an bɛ foli ko lase a ma o waati kelen na mun ye belebele in sa Fabugu Mori n'ale ko fɔra a bɛ Mamadu Jara ko fɔ Fabugukaw ka Mori Abu an ko ten ka min si fɛ ka salo bɔn si fɛ Abu Safinɛ Jara a fɔ mun ye Mamadu Jara Abu Safinɛ Jara Fabugukaw ka funangɛni an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ funangɛni mun n'a ka kalimu a ka timi n'a fɔ dugawu sɛriwa la Abu Safinɛ Jara n'a y'a gosi est-ce que t'a la i bɛ jaabi ye dɛ a b'i ye Fabugu Mamadu Jarakɛ e yɔrɔ Safinɛ ko kɔni o taara ka dankɛ sa wa mun ye Gami ka jugu n'a min ye i b'o kalama o ka jugu Gami ka jugu n'a min ale se ka fɔ maaya na wa a ka teli o de fɛ kojugu Fabugu Mamadu voilà aw jaralaka minnu fana bɛ yen n'a tɛ ba muso caman furu la ni muso murutila dɔrɔn o b'a bolo a ka muruti dɔrɔn voilà n'a murutira a fura duman b'a bolo n'a murutira a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ segin a dakurun ka a lana o de segin dan ye tabarikala a banna o de segin dan ye tulo b'a la a y'a mɛn 79 85 85 41 79 85 85 41 Abu Safinɛ Jara nouvelle horizon ne bɛ bɔ n'ale tɛ cari maa mun kumalen don a kɔnɔ o ye Ari Musa Mayiga a kumara a ko mun ye suwala baya Haidara Zulfakar Abu Safinɛ Jara Zulfakar ko a officialiselen don k'a kɔni bɛ ni ngana dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ polyclinique pasari yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la tɛ cari Abu ko suwala baya Haidara ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Zulfakar a ka famille kɔni n'o b'a ka denbaya ko fɔ olu y'a jira k'a fɔ ko Zulfakar kɔni nin waati na Abu Safinɛ Jara ko a fari jolenba tɛ wa min ye farigan yɛrɛ kɔni k'a bɛ Zulfakar la sɛbɛnnikɛla ko k'u ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ mun ye Zulfakar yɛrɛ kɔni a ka denbayaw yɔrɔ Abu Safinɛ Jara n'o b'a balimaw ko fɔ
ya ira k'a fɔ ko olu ka belebele n'o bɛ Zulfakar ko fɔ Suala Baya Haidara Abu Suala Baya Haidara a bɛ polémique palsar la ko a bɛ ni kana dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ Abu Safinɛ Jara k'u ye kibaruya in kɔni k'a sɛnsɛn a sɛnsɛnni yɛrɛ kɔni ko u m'a bɔ Suala yɛrɛ ka denbaya o yɔrɔ wa ko Suala kɔni ko a bɛ min ye polémique palsar la ko a bɛ ni ka dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye Suala Baya Haidara Abu Safinɛ Jara mun ye garde pénitentiaire maa minnu bɛ yen n'o bɛ surveillant de prison ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'olu de y'a exhorté ka na n'a ye fo Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la koyi Suala Baya Haidara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko Zulfakar Abu Safinɛ Jara a tun bɛ don i la gasika t'a la mun ye garde kɔni u y'a escorté ka na n'a ye fo capitale la n'o bɛ Faba o kofɔ o sabu kɛ mun ye Suala Baya Haidara a fari a sɛbɛkɔrɔ dolenba tɛ sɛbɛnnikɛla ko Abu mun ye Suala Baya Haidara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye wajulikɛla don an ka jamana ale kɔnɔna la wa Abu Safinɛ Jara nin waati in na ko gɛlɛya kɔni k'o bɛ Suala Baya Haidara da la sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Suala Baya Haidara a banabaatɔ de bɔra joli la Abu Safinɛ Jara kana mun ye polyclinique passer o kɔnɔna la wa a bɛ chambre min kɔnɔna la u b'a fɔ a ma ko chambre VIP Abu Safinɛ Jara chambre VIP siga t'a la ko Suala Baya Haidara ko a b'o dɔ kɔnɔ mun ye passer clinique passer kɔnɔna la an dala ye o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko k'u ye kibaruya in kɔni yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ mun ye Suala yɛrɛ a ka denbaya maa dɔ yɔrɔ o de ye kibaruya in kɔni a tiɲɛtigiya sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Suala Baya Haidara a ka denbaya o y'a yira k'a fɔ ko Suala Baya Haidara a ka bana in bɛ bolo min kan bi Abu Safinɛ Jara ko a diyagoyalen don ko ka taa jamana ale kɔ kan ye walasa mun ye Zulfakar ye Abu Safinɛ Jara a bɛ se ka kɛnɛya cogo min na Abu ko sabu kɛ Zulfakar ko mun ye bana yɛrɛ suya o ma se ka dɔn fɔlɔ Zulfakar Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ka denbaya yira k'a fɔ ko bana ko o siya o ma se ka dɔn ko Zulfakar ko a kan ka bɔ mun ye jamana in kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan walasa a bɛ se ka furakɛ cogo min na mun ye jamana ale kɔ kan la sɛbɛnnikɛla ko hakili lajiginna a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko Suala Baya Haidara tɛgɛ tara ka da ale kan ka taa n'a ye maison centrale d'arrêt de Bamako Abu Safinɛ Jara décembre 2023 o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a ma ɲɛ mun kɔ ko mun ye Suala Baya Haidara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye mandat de dépôt o tara ka da kan Abu Safinɛ Jara o ni transfert bɛɛ lajɛlen tugura ɲɔgɔn na k'a transférer ni ka taa n'a ye don i la i ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara jalaki mun n'a talen bɛ ka Zulfakar k'o sɛgɛrɛ o sabu kɛ procureur mun n'ale bɛ pôle spécialisé dans la lutte anti cybercriminalité Abu Safinɛ Jara o kɛlen bɛ ka jalaki mun ta ka ɲɛsin Zulfakar ma o de bɛ tali kɛ atteinte au crédit de l'État Abu Safinɛ Jara propos de nature à troubler l'ordre public Abu Safinɛ Jara ninnu tɛ jalaki ɲumanw ye ninnu jalakiw de talen bɛ ka Zulfakar kɔni ni k'a sɛgɛrɛ an bɛ waati min na comme bi sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min kɔni bɛ bolo kan bi o de ye mun ye Suala yɛrɛ kɔni a ka denbaya ye Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye a ka avocat kan a ka kalandenw Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u tugu ɲɔgɔn kɔ wa u bɛ Haut Conseil islamique du Mali u b'olu kɔ koyi Abu Safinɛ Jara ani organisation de la société civile maa dɔw ko walasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ cogo min na maa ŋaniya ɲumantigiw Abu Safinɛ Jara jamana marabaaw u bɛ se ka jisuma dɔɔni kɛ u koliji la cogo min na Abu sɔnna tɛ ko Suala Baya Haidara dugu jɛ ko 21 Abu Safinɛ Jara k'i b'a fɔ ko kunun ko ka fisa ni bi ye bon ayiwa a ko bana kɔni bɛ ka dɔgɔkun kelen bɔ Ala ka ko ɲɛ nɔgɔya o tɛ bana bɛ dɔgɔkun kelen bɔ dɛ Ala ka ko ɲɛ nɔgɔya o tɛ dugawu kɛ cɛ o Ala ka ko ɲɛ nɔgɔya cɛ bon ko in fana ma nɔgɔ parce que kaso bon kasa minnu bɛ yen a ma nɔgɔn quoi i mana lafiya cogo cogo voilà a kɛra cogo cogo différence a maɲi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kisi Abu Carole Valentine mun ye Gafure Awa Gindo karamuso ale layidu a bɛ foli k'u lase nin waati in na k'a fɔ a ɲɛna ko a Gindo karamuso ani layidu a b'an lamɛn ka bɔ États-Unis Gafure Awa Gindo ko a Gindo nin waati in na nin ye baba natɔ de ye Baba Adama Ture kɛ nin ye baba natɔ ye an b'a fɔ baba ɲɛna ko a Ture nin waati in na Abu an tɛ bi taa kuru yan waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ taara waati a sɛbɛkɔrɔ taara fo k'a fɔ ko a taara an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen gɛlɛn bɛ k'i jɛ k'u tigɛ k'u di ɲɔgɔn ma lakana a bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔna a la cogo min na Kolonɛli Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ ko o tun ye fɛn ɲumanba ye jamana marabaaw tun bɛ ka fɛn mun k'o ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o ɲini fɛn o kɛra sɔrɔ fɛn ye Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko min ye jamana faama kɔni a ye cikan mun k'o di sɔrɔsiw ma Abu Safinɛ Jara ko hali bi k'u ka tɛmɛ ni lagɛrɛ ye koyi mun ye gɛrɛntɛ ye k'u k'a ta ka sigi mun ye jatigɛwale kɛbaaw da la maa de ko ka Abu Safinɛ Jara k'i bɛ fɛ ka gɔri don an ka lakana sira fɛ jamana faama y'a jira k'a fɔ ko mun ye sɔrɔsiw k'u kana fiɲɛ don tigilamaw ma koyi Abu Safinɛ Jara u ni mun ka kan ko u ka ta k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Kolonɛli Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ foli ta ni ka wolomasiri tabaw k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara o fana mana bɔ yen mun ye jamana kɔnɔdenw ko a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ abada sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na foli ko a bɛ ta ka ni ka jamana kɔnɔdenw k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara Kolonɛli Sadio Kamara ka fɔ la a ko an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna la n'a
bɛ musaka gɛlɛya o kofɔ o n'a ta bɛɛ ko siga t'a la ko fasodenw jɔlen tora u ka armée malienne kɔ Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn ye fɛn minnu ɲinɛ tɛ se ka kɛ a ko cogo si la Colonel Sado Kamara a ko o siratigɛ la sa jamana faama yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko foli ani tanu ni walimadɔ o bɛ taa nin waati na ni ka fasodenw k'u sɛgɛrɛ an bɛ gɛlɛya la tiɲɛ don Abu Safinɛ Jara nka an y'a dɔn k'a fɔ ko lakana n'o sigira sen kan Abu Safinɛ Jara nin caman bɛ yen o bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛnabɔ min ye Colonel Sado Kamara a ko min an ka jamana a bɛ bolo min kan bi siga t'a la Abu an ka wolomasiri tabaw an sɛbɛkɔrɔ jolen don n'i ko kɛlɛkɛminɛnw Abu Safinɛ Jara o caman de o sana ka di an ma kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ nin waati na n'u bɛ kɛlɛ kɛ ji jukɔrɔla la minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛla fɛ Abu Safinɛ Jara mun ye côté 4 minnu bɛ kɛlɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen na minnu yɛrɛ bɛ fiɲɛ k'a tigɛ maninfinw na Abu Safinɛ Jara k'u n'a tɔ k'u to bɔrɔ kɔnɔ an bɛ don min na comme bi kɛlɛkɛminɛ minnu don olu bɛ an ka cɛfini tabaw bolo Abu Safinɛ Jara a kɛlɛkɛminɛ a bɛ kɛ sababu ye an ka wolomasiri tabaw mission minnu n'o talen bɛ ka kalifu ma n'o bɛ baara minnu n'o talen bɛ ka d'u ma o de lakana ka boli jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔdenw ni an'u bolofɛnw bɛ se ka kisi cogo min na Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la kɛlɛkɛminɛ minnu don olu bɛ an bolo an bɛ waati min na comme bi ani kɛlɛkɛcɛ minnu don olu b'an bolo Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko o baara ko o bɛ se ka kɛ Colonel Sado Kamara Abu Safinɛ Jara hali bi a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na comme bi ko wulikajɔ ko o de bɛ ka bila sen kan Abu Safinɛ Jara jamana marabaa ninnu fɛ walasa min ye jamana kɔnɔden minnu bɛ Alliance des États du Sahel kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara lakana o bɛ se ka sabati cogo min na n'i ma ko mun ɲini ɲɔgɔnya in kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a kumakan bɛɛ lajɛlen o tɛ se ka bɔ kɛnɛma mun bɛ se ka bɔ Abu Safinɛ Jara nin y'o de fɔlen Colonel Sado Kamara hali bi ko a y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka président de la transition n'o bɛ Colonel Assimi Goïta ko fɔ Abu Safinɛ Jara a ye sira kura minnu ni k'o di wolomasiri tabaw ma Abu Safinɛ Jara a ye bɔ baara belebele minnu k'o ta ka kalifa wolomasiri tabaw ma Abu Safinɛ Jara baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Colonel Assimi Goïta k'a ye mun gɛlɛya k'u jija ko mun ye jamana kɔnɔdenw n'u o bɛ se ka kisi cogo min na Abu Safinɛ Jara u ka baaraw kɔnɔna la ko mun ye jamana kɔnɔdenw olu ni bɛ se ka kisi cogo min na jamana kɔnɔdenw bololafɛnw bɛ se ka kisi cogo min na Colonel Sado Assimi Goïta a ye baara mun ta ka kalifa olu sɔrɔsiw la ko o ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi mun ye Colonel Sado Kamara Abu Safinɛ Jara a ye kuma la dɛ a ko jamana faama kɔni ye mun gɛlɛya mun ye wolomasiri tabaw ye Abu Safinɛ Jara ko hali bi u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ mun ta ka da terrorisiw da la Abu Safinɛ Jara k'u ka tɛmɛ ni gɛrɛntɛ in ye Abu Safinɛ Jara gɛrɛntɛ u ka n'u bolo jigin abada Mahamadu y'a laɲini Abu Safinɛ Jara k'i bɛ gɔɔrɔni don anw ka wolomasiri tabaw ka nin baara in na wa Mahamadu y'a laɲini Abu Safinɛ Jara ko mun ye k'i bɛ gɛlɛya don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka na ni basigibaliya an ka jamana kɔnɔna la ko wolomasiri tabaw i ni mun ka kan k'u k'a ta teliya la k'i sɛgɛrɛ mun ye hali bi an ka autorité de la transition Abu Safinɛ Jara u kɔni y'a jira k'a fɔ u bolo min kan bi Abu Safinɛ Jara bɛɛ lajɛlen de bɛna sigi sen kan wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ u bɛ wulikajɔ mun na ko dɔ bɛna far'o kan Abu Safinɛ Jara hali bi walasa min ye jamana kɔnɔdenw ni a n'u bololafɛnw bɛ se ka kisi cogo min na wa an ka jamana k'a daminɛ kɔrɔn ka taa bila fo Kilebi Bani ani Baba Kayi ka taa gosi fo Kidal Abu Safinɛ Jara lakana bɛ se ka boli a fan bɛɛ lajɛlen na cogo min na Abu Safinɛ Jara ko o baaraw bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ɲɔgɔnye in kɔni n'a kɛra tɛnɛndon février kalo tile 19 kɔfɛ san 2000 ani san 24 mun ye président de la transition Assimi Goïta ani sɔrɔsi ɲɛma ninnu ka ɲɔgɔnye kɔnɔna la a kɔni ye mun gɛlɛya Abu Safinɛ Jara a ye baara mun gɛlɛya u ma ko baara in kɔnɔna la k'u ka mun ye an ka population Abu Safinɛ Jara olu bɛ se ka lakana cogo min na u k'olu bila ko in camancɛ o kɔnɔna la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ sɔden Bamako ale kɔnɔ maa min y'a fasiri o de la y'a jara i bonya o b'a la Bukari kanu ka fɔ la jara ka sɛbɛn n'i y'ale bila min bɛ talikɛ ka don ka fɔ l'indépendant n bɛ ale don a kɔnɔ kɛni ka don ka fɔ u ka bi sɔgɔmada bɔli u ko di Musa Bilali Sidibe nin ye ale ka sɛbɛn ye Musa ko di Musa a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen n'o bɛ talikɛ ka don ka fɔ Isufu Mayiga Pinochet k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ taara jamana ɲɛmaa fɛ k'a kɛ maa ye maa min ni o bɛ talikɛ ka don k'a fɔ président du comité du dialogue Pinochet ka don k'a fɔ pilotage du dialogue intermalien Bukari ka don k'a fɔ ko Dankɔrɔba in ani a ka cakɛlaw Bukari ka don k'a fɔ ko conférence de presse dɔ kɛ maison de la presse la a kɛra o bɛ talikɛ ka don k'a fɔ kunnafonidi baro dɔ la Bukari ka don k'a fɔ ko u y'o ta k'o ɲɛsin kunnafonidilaw ma a kɛra Asa ka don k'a fɔ baara min ni a n'u donnen filɛ u bolo Bukari ka don k'a fɔ malidenw bɛ se ka bɔ ko in a t'a bolo kalama cogo min na Musa Bilali Sidibe a ko maa min bɛ yen n'o bɛ talikɛ ka don k'a fɔ Isufu Mayiga la ka don k'a fɔ Pinochet premier ministre kɔrɔ Bukari ka don k'a fɔ ale de taara nin waati tɛmɛnenw na k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛma n'a taara ka da a kan i k'a dɔn k'a fɔ président du comité du dialogue i k'a dɔn k'a fɔ intermalien Bukari ka don k'a fɔ malidenw an yɛrɛ dama bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ani cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Bukari ka don k'a fɔ u bɛ se ka sabati jamana in a fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na o ye sababu la i k'a dɔn k'a fɔ Usumani Isufu Mayiga n y'a dɔn k'a fɔ a ye kunnafonidilaw k'olu wele
wele i ka dɔn k'a fɔ tratado n'o bɛnna février kalo tile 20 tɛmɛnen ma n'o ye kunungo ye an kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni baara in kɛra i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ka so min bɛ yen n'o bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ maison de la presse i ka dɔn k'a fɔ ko kunnafonidi in a baro sigi a kɛra o yɔrɔ la a ko i ka dɔn k'a fɔ Usmani Isufu Mayiga a ka hakilina tun tɛ dɔ wɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan Boubacar ka dɔn k'a fɔ o ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ baara in bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn sabatilen cogo min na jamana kɔnɔdenw an bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma ka baara in k'a kɛ kɛcogo ɲuman min kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ ko baro in kun bɛ tali kɛ u kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Pinochet la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin lajɛrɛ in a kun ma dabɔ foyi kama Boubacar o ye k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛma a ye danaya ta ka da i ka dɔn k'a fɔ cɛbaw ani ka dɔn k'a fɔ an balaka dɔw kan ka dɔn k'a fɔ walasa cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min na kuma i ka dɔn k'a fɔ kabi ka dɔn k'a fɔ nin danaya in taara ka da u ka don min na Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko nin sen bɛ u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni di ka o baaraw kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ye a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ février kalo tile 5 tɛmɛnen na i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma la a ye maa ninnu a ye u don sira Boubacar ka dɔn k'a fɔ baara ɲɛnama min dalen filɛ ka kalifa i ka dɔn k'a fɔ maa 100 ani maa 40 na y'a dɔn k'a fɔ o ye comité yɛrɛ maa ye dialogue intermalien malidenw ka dɔn k'a fɔ an yɛrɛ bɛ se ka an ka kow ɲɛnabɔ cogo min na wa an yɛrɛw bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka fɔ ɲɔgɔnya i ka dɔn k'a fɔ k'o kɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na n'a ma kɛ ni ka dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ da donnen ye an ka kow la sabula i ka dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ ko ni finiw ɲɔgɔnna Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ ko so ju la walasa i ka dɔn k'a fɔ cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ bɛ sabati cogo min na Usmani Isufu Mayiga ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye in sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ ko nin baara in a donna don cogo min na ko o de filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ CCB la Boubacar ka dɔn k'a fɔ baara in bɛ daminɛ don fɔlɔ min na u taara CCB la ni o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ centre de conférence national ka dɔn k'a fɔ de Bamako Boubacar ka dɔn k'a fɔ baara in kun fɔlɔ k'u y'a daminɛ ni min ye i ka dɔn k'a fɔ commission 3 sigi fɔlɔ commission 3 in ti dɔwɛrɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ka sigi fara ɲɔgɔn kan minnu ni ka dɔn k'a fɔ baara a jɔsenw ka dɔn k'a fɔ olu ka se ka bila sen kan min ni ka dɔn k'a fɔ an bɛ u wele ko règlement intérieur Boubacar ka dɔn k'a fɔ a n'a kunnafoni kumaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ commission 3 in olu ye baara kunfɔlɔw daminɛ o daminɛ cogo la sabula i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ baara fɛn o fɛn ni a bɛ daminɛ a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ règlement n'o bɛ tali kɛ sariya kisɛ dɔw ka bila sen kan walasa i ka dɔn k'a fɔ baara in a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na Usmani Isufu Mayiga a ko o baaraw kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ o baaraw nana yira jama la i ka dɔn k'a fɔ ko jama kɔni ye baara in ka a valider ni o ye ka i ka dɔn k'a fɔ ka sɔn kɛ a ma waati min na i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ commission maaw la olu sɔnni kɔrɔ ko i ka dɔn k'a fɔ commission 3 in ka baara kunfɔlɔ ma Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko u ye commission ji ka tila i ka dɔn k'a fɔ commission 5 bayango ka dɔn k'a fɔ commission 5 in ka dɔn k'a fɔ olu de nana kuma i ka dɔn k'a fɔ baara in yɛrɛ a bɛna taa sira min kan a k'i ka dɔn k'a fɔ commission in na u nana ka na baara kɛ fɛn min kan o de bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ paix et réconciliation nationale Boubacar ye cohésion sociale u ti dɔwɛrɛ o ye cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ ani ka dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya a bɛ se ka ɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko u kumana u kan o ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na k'u kumana u kan koyi a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen min ni ka dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko question politique ani institutionnelle o ye ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a politique ko a bɛ taa gun min kan ani ka dɔn k'a fɔ a mara yɔrɔ yɛrɛ a mara cakɛdaw Boubacar ka dɔn k'a fɔ olu bɛna labɛn cogo minnu na sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ani développement durable n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛ kow a n'a ɲɔgɔnkow la Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko da donna nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o bɔra a ko i ka dɔn k'a fɔ question sécuritaire k'u kumana u fana kan koyi question sécuritaire ani défense i ka dɔn k'a fɔ du territoire fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ lakana a bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana in kɔnɔ a fɛɛrɛ n'a dabali ye jumɛnw ye Boubacar ka dɔn k'a fɔ lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati jamana in a dugukolo bɛɛ lajɛlen kan cogo min na Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya a kɛra u kan a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ géopolitique et environnemental la Boubacar o tɛ dɔwɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ni jamana wɛrɛw cɛ a bɛ se ka an bɛ se ka lakana cogo min na politique ko kɛlɛw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka jɛ ka kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko da donna nin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ Pinochet a ko i ka dɔn k'a fɔ baara in sigi kun bɛ fɛn minnu kan olu de fɔlen filɛ nin ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ Pinochet a ko b'a ɲini i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw fɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an kunnafonidilaw la Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko an ka faraw k'an ka jɛ ka nin baara in k'a kɛ koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ baaraba min ni a kalifalen filɛ olu la nin ye a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'a kɛra baara ko jamanaden bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a ko la koyi o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Pinochet a ko i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ wele ko kunnafonidila traditionnel Boubacar k'a dɔn k'a fɔ ni o ye réco tradu a n'a ɲɔgɔnkow ye Boubacar k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen k'i sen don i k'a dɔn k'a fɔ nin dialogue ko in na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ɲuman minnu ni olu bɛna bɔ ko in kɔnɔ Boubacar k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye h'a ka jan kunnafoni yɛrɛ a ɲuman ko de koyi ni a bɛ kɛ sababu ye ka se ka cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'a sabati anw ka Mali jamana in kɔnɔ cogo min na baara ɲɛna
Bilali Cissé Bilali Silbe Musa Bilali Silbe ka do fɔ a ko min talikɛ ka do fɔ Pinochet la a ye nin kɔrɔfɔ ninnu sarada i ka do fɔ ko hakili jigin do koyi min bɛ talikɛ ka do fɔ janvier kalo tile 28 min bɛ talikɛ ka do fɔ janvier kalo tile 28 na comité de ka do fɔ comité de pilotage ale nana sigi sen kan a ko i ka do fɔ comité de pilotage sigilen sen kan min bɛ talikɛ ka do fɔ février kalo tile 2 la Bakari ka do fɔ ko a membre n'o bɛ talikɛ a baarakɛlaw la Bakari ka do fɔ ko olu nana i ka do k'a fɔ olu tara min bɛ talikɛ ka do fɔ tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen février kalo ka do fɔ a tile 5 jamanakuntigi yɛrɛ n'o bɛ talikɛ ka do fɔ colonel Assimi Goïta la ale kɔni ka do fɔ ko a ye ninnu wele min bɛ talikɛ ka do fɔ Pinochet la k'a ta k'a bila jama ɲɛma Bakari ka do fɔ baaraba min ni a kalifalen filɛ u la nin ye Bakari ka do fɔ k'u do sira ka duwabu k'a kɛ u ye walasa i ka do fɔ cɛfɔ ani kabɛ Bakari a bɛ sabati anw ka Mali dugukolo in kan cogo min na kunnafoni filɛ an ye min sama ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ l'indépendant Musa Bilali Sidibe ale ka sira Abu sangafola kokotala e ma da ala ka ɲinɛ fure la ni waati na mun y'an ka siradala kɔlɔn ye san an bɛ foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ sirabatala kɔlɔn ni ale ko fɔ o bɛ maître Mahamadu Gaba Gafure Awa ka Gaba professeur environnementaliste belebele ni waati na an bɛ foli k'u lase a ma Abu Safinɛ Jara an ko ten ko Jalakɔrɔti ka fierté dɔ don Malidenw ka fierté dɔ don Africains ka fierté dɔ don Abu an bɛ don min na comme bi maître Mahamadu Gaba international Gafure Awa ka Gaba Abu Safinɛ k'a ni baara Gaba international a nana ka bɔ Burukina a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɛ e n'a ma ɲɔgɔn ye a ma ɲɔgɔn ye dɛ ni Gaba ma ɲɔgɔn ye cɛ in Gaba yɛrɛ bi ni Gaba bɛ se ka ɲɔgɔn ye ne ɲɛnɛma a y'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ a ka parce que an bɔra a don laban min na i y'a yira ko n'a ye ɲɔgɔn ye ko n'a ye fɛn d'i ma ko ne ta ti a ka arama ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ayi a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ni Gaba ka ɲɔgɔn ye ka suma koyi nka an kɔni bɛ kuma nɛgɛjuru la fɛn fana ma ci cɛ fɛnɛ sa fɛn ma ci Alassane Camara an b'a Alassane Camara fɛnɛ an b'a fo kantona nin waati na kantona a b'an lamɛn ka bɔ États-Unis Abu Safinɛ Jara n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako Laya Jara halibi Laya a kumara a ko enregistrement Malikura taasira de Abu ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ko kala Mayiga Abu sini o tɛ alamisa ye wa sigi kɛlen bɛ ka Sogɛli k'a makɔnɔ Abu siga t'a la ko nin ye baara belebele Sogɛli bolo sini koyi Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko docteur Sogɛli ko kala Mayiga a bɛ nin kana duwakun 2 ɲɔgɔnna bɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye Sogɛli a kun tunna Sogɛli ɲinina ka kɛɲɛ an t'a dɔn Sogɛli kɔni a ka lahala in bɛ cogo mun sɛbɛnnikɛla ko ka siga t'a la mun ye belebele ye san dɔ bɛ docteur Sogɛli ko kala Mayiga ko fɔ e ko a sigilen tɛ kura ye kana baara ka n'o daminɛ wa Abu Safinɛ Jara Sogɛli y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna baara in k'o daminɛ ko a ni waati na galabu kɛnɛya dan ko o ye ale ta ye Abu Safinɛ Jara Sogɛli a ko k'a bɛ foli ta ni ka a ka membre de cabinet maaw ni k'u sɛgɛrɛ olu minnu ye Sogɛli ko kala Mayiga Abu Safinɛ Jara k'a bisimila Abu Safinɛ Jara a bɔlen nin waati gɛlɛn kɔnɔna la Sogɛli u y'a bisimila kosɛbɛ mun ye cabinet o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye chef de cabinet o ye Sogɛli ko kala Mayiga k'a bisimila mun ye primature o kɔnɔ chef de cabinet yɛrɛ ale tɛ maa wɛrɛ ye o de Mohamed Sidate Diko a y'a yira k'a fɔ ko ale n'a baaraɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen b'a fɔ Sogɛli ɲɛna ko a bisimila Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko a nalen filɛ ka na baara ka na daminɛ kura ye wa k'a bisimila mun ye primature o kɔnɔna la koyi ale n'a jɛɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ani dɛmɛ k'a bɛ ta ka Sogɛli ko kala Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko docteur Sogɛli ko kala Mayiga cɛkɔrɔba a yɛrɛ a ye kɔrɔfɔta tɛ cari Sogɛli a y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ale bɛ foli ta ni k'a ka membre de cabinet maaw ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ale kɔfɛ olu minnu ye baara kɛ tilennenya o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara laadiriya o kɔnɔna la Sogɛli y'a yira k'a fɔ ko a bɛ foli ta ni ko olu kɔni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sogɛli kɔni a n'a ka membre de cabinet maaw ka nin ɲɔgɔn ye o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko a kɛra nisɔndiya dan ye koyi docteur Sogɛli ko kala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko ale jɛɲɔgɔn minnu olu tun bɛ ale kɔɲa siga t'a la k'u ye baara caman de kɛ ale ko kaba ale nin waati na ale tun bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara k'u ye baara caman k'u ka ale kɔ koyi wa baara ninnu fana ko a taabolo ko a ɲɛna kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kunun n'o kun bɛnna tarata don ma février kalo tile 20 o tɛ wa docteur Sogɛli ko kala Mayiga Abu a kun kan ka conseil de cabinet dɔ kɔni k'o kɛ conseil de cabinet mun kɛnɛ kan maliden caman k'u sigilen bɛ k'i tulo kɔrɔ k'a tulo nɔgɔ k'a bɔ kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Sogɛli mun kun b'a la a kun bɛna a ɲɛfɔ cogo di mun de tun bɛ Sogɛli la Sogɛli tun bɛ repos de la wa so walima Sogɛli tun bɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ de kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali mun na a to min na a sigilen don sigi kun kɛlen bɛ ka Sogɛli makɔnɔ conseil de cabinet mun n'o kun kan ka kunun Abu Safinɛ Jara k'o jaabi ni k'o makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko
ko ako malidenw caman de bigi yira ɲininga bi Abu Safinatila sugale ni waati mun kɛ na a tɛ mun ɲɛ primature o kɔnɔna la Abu Safinatila sugale ni waati mun kɛ a tɛ ka baara kɛ Abu Safinatila k'o sabu kɛ ko in yɛrɛ kɛra waati la waati mun na ni sugali ko la Mayiga ani an ka maa yelegebaw dɔw kun kan ka ɲɔgɔn ye o maa yeleko la n'o bɛ société civile mɔgɔw ko fɔ Abu Safinatila o ɲɔgɔn ye ni bɔra a dɔgɔkɔrɔ o de kɛra sababu ye maa caman y'a dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba Abu Safinatila ko a fari ko a man di a la Abu Safinatila o ɲɔgɔn ye mun na kun kan ka tɛmɛ docteur Sugali ko la Mayiga ani société civile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinatila ɲɔgɔn ye kɔni ko a nana bɔ a dɔgɔkɔrɔ a donni dun kama Sugali tun bɛ fɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ Mali an ye bɔli min kɛ CEDEAO la Sugali tun bɛ fɛ ka taa o ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'o bɛ société civile mɔgɔw ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinatila mun ye Sugali ko la Mayiga a n'a ka primature kɔnɔna la bilama k'o sabu kɛ waati tɛmɛnen na dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la Abu Safinatila i b'a ye k'a fɔ ko min ye Sugali ko la Mayiga a ka primature Abu Safinatila n'o bɛ cabinet ko fɔ Abu Safinatila siga t'a la u ye bataki dɔ k'o cɛrɛ a b'u bɔlɔlɔ siraw fɛ bataki min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko min ye Sugali ko a bɛ na mun ye émission Malikura Tasira D Abu Safinatila ko a bɛ n'o enregistrement k'o kɛ ORTM na Abu Safinatila u y'o bataki k'o sɛla mun ye réseaux sociaux o sanfɛ wa ko in a bɔra chef de cabinet yɛrɛ fan fɛ koyi Abu Safinatila an bɛ bali ko jumɛn de la labɛn in bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔfɛ Abu Safinatila mun ye o chef de cabinet kelen olu tilala k'a bɔ k'a jira k'a fɔ Abu Safinatila ko kuma mun n'o fɔra ko ye ŋunuŋunu kuma ye koyi k'e ko docteur Sugali ko la Mayiga ko a ka enregistrement ko sigi kɛlen bɛ k'o makɔnɔ le 29 février n'o bɛ sini ko fɔ i ye kuma in faamu ale chef de cabinet in de communiqué de bɔra yen communiqué fɔlɔ de bɔra yen k'a jira k'a fɔ ko min ye Sugali a bɛna Malikura taasira enregistrement kɛ alamisa tɛmɛnen n'a tilala ka na fɔ ko o ye rumeur fana ye mun ko ten ne ko rumeur mun ne maaw y'o mɛn Abu Safinatila k'o tɛ dɛ ko ko alamisa nata in n'o ye sini ye k'o de don k'o ye sini don ayiwa nin bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen nin kumakan fila bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen o de ye maaw kamana kan o bɛ maaw kɔnɔ gɔn kɛ o de ye maaw kamana kan kojugu kɛ o ye maaw kamana kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinatila ko nin kɔrɔfɛn kɔni a ye maaw sɛbɛkɔrɔ kamana gan sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ Abu Safinatila mun ye Sugali kɔni a ka mun ye chef de cabinet maaw u y'a lajɛ tɔgɔ bɛɛ k'u b'u yɛrɛ lajɛ nin ko in na Abu Safinatila u jɛlen ko a ma nɔgɔn koyi k'a kɛ ko mun ma fɛn kɛ Abu Safinatila ko siga t'a la ko maa si tɛ lɔlɔma ye bilen jamana in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye Sugali kɔni a nalen filɛ nin ye tan Abu Safinatila Malikura taasira o taasira de o enregistrement o kan ka kɛ sini Abu Safinatila ko Sugali k'a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa Abu Safinatila a ka nin waati bila in kɔnɔna la Sugali a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa fɛn mun n'o kɛra nin sababu ye hali communiqué mun n'o tɛmɛna chef de cabinet fanfɛla la a ko a kɛra cogo di ko sini ko Sugali bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa Abu Safinatila jamukan Malikura ale taasira de la Sugali a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa Sugali kɔni siga t'a la a wulila k'i jɔ wa baaraw bɛ daminɛna a y'a jira bi Abu Safinatila ko ale ka kɛnɛ o de ye kɛnɛyaden da ye ale Sugali ka kɛnɛ o ka ɲi cɛ a kumana dɛ sisan cɛkɔrɔbaw ka kɛnɛ ni denmisɛnw ye a ko maaw hakili la k'a fɔ k'ale ko banna ayi ko ma ban ayi ko bɛ Ala de bolo a ti ban sisan ko ye Ala ta de ko ye Ala ta ye a ko ten dɛ a ti ban sisan dɛ ko ni Ala y'a latigɛ cogo min na Abu Safinatila ko a bɛ kɛ o waati awɔ nka maaw ta ye dɛ k'a tigɛ maaw ta ye dɛ ko bɛ kɛ Ala ta de ye k'a tigɛ maaw ta ye dɛ Sugali ko k'a bɛ kɛ Ala ta ye a bɛ jɔ an bɛɛ ɲɛ ɲɛna yan a bɛ jɔ Sugali ɲɛna a bɛ jɔ an yɛrɛw ɲɛna u jamana in kɔnɔ jamana ye kabako ye fo dɔw bɛ ka Ala deli mɔgɔw kan dɔw yɛrɛ bɛ Ala deli mɔgɔw ka kite dɔrɔn hali a fɛngɛra e bɛ bila a fɛngɛ de e tɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ e dan bɛɛ y'i ta in ye ka dimi k'i ta fɔ i dimi alors cɛ Abu an bɛ dugawu kɛ jamana in a ka ɲɛta bɛ maa min bolo kɛnɛ Ala ka di docteur Sugali ma jamana ka ɲɛta a bɛ maa min bolo an ka dugawu kɛ a banna koyi Ala de b'o tigi dɔn dɛ n'Ala sɔnna ko Ala k'a d'o tigi ma kunnafoni filɛ an y'a bɔ sɛbɛn mun na o de bɛ tali kɛ Suwade Bamako la Laya Jara Abu Ali Fasiri bonya o b'a la Bakari Kanu fɔ Laya Jara ka sɛbɛn n'i y'ale bila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Delta News Umaru Angoyiba nin ye ale ka sɛbɛn ye bari ko di Bakari k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɛ bɛ ka kɔrɔfɔ min zarada nin fɛn in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala k'a dɔn k'a fɔ nin kunnafoni sɛbɛn in kɔnɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ o bɛ tali kɛ 8e semaine de la jeunesse contre la corruption k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ka jɔakun 4nan walima jɔakun 8nan k'a dɔn k'a fɔ olu kɛn bɛ ka o jɔakun minnu da Bakari k'a dɔn k'a fɔ yurugu yɛrɛ kɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ cogo min na a puis
k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko yali an bɛ waati jumɛn na a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ surfacturation des équipements militaires k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ sɔrɔsi minɛn minnu ni olu kun kan ka san anw ka jamana in kɔnɔ bakari ka dɔn k'a fɔ ni min kan ka san dɔrɔmɛ 10 bakari ka dɔn k'a fɔ a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ ko u kɛn bɛ k'o safɔ dɔrɔmɛ 40 o de bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ surfacturation bakari ka dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ olu de bɛ ka journal dɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Delta News kɔnɔ bakari ka dɔn k'a fɔ ko u ye dénonciation dɔw kɛ o kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o waatiw la ka se sisan ma ko yali k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛ yɔrɔ jumɛn na a ko i k'a dɔn k'a fɔ surfacturation des équipements militaires yali k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ bila a ko bɛ niveau jumɛn na a ko bila bɛ i k'a dɔn k'a fɔ da jumɛn na yali k'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛ bɛ sen nɔ bilen wa minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu nɔ don bɛ a kow la yali k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ jumɛn nin ko in na a k'i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba a ko 8e semaine min ni o ta daminɛtɔ filɛ nin ye bakari k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna daminɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 19 bakari k'a dɔn k'a fɔ ka taa bila tile 26 la a k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛna kɛ waati ye waati min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a bɛna gɛlɛya anw ka jamana in kɔnɔ a ko don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ surfacturation na a k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ale ɲɔ ɲangun bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a k'i k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ ka journal in kɔnɔ u ye k'a dɔn k'a fɔ numéro dɔ bɔ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ numéro 269 269 bakari k'a dɔn k'a fɔ u ka journal sɛbɛn min ni a bɔra i k'a dɔn k'a fɔ juin kalo tile 17 san 2020 na i k'a dɔn k'a fɔ Delta News de ko don koyi olu ko k'u dalen bɛ ka dossier belebele dɔw fɔ k'a bila koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ suyani ninnu ni yuruguyurugu minnu kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ équipement militaire sɔrɔsi minɛn minnu ni olu kun kan ka san i k'a dɔn k'a fɔ san 2018 waatiw la bakari k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu ko minnu kɛra a kow kɔnɔ ko olu ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen sara da i k'a dɔn k'a fɔ ko yali an bɛ waati jumɛn nin ko in nɔ ni hali bi a k'olu b'a fɛ k'a si dɔn koyi cɛ surasi minɛ sanko in kuma ka ca dɛ an ka taa Umaru i ka ko b'i bolo ye cɛ o Umaru Angoyiba a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ surfacturation a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyara kosɛbɛ olu y'a bila u ka journal kɔnɔ kabi waati tɛmɛnenw na koyi o kuma in k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko o journal kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ marché gré à gré bakari k'a dɔn k'a fɔ ko u da sera a ma koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ u ti dɔwɛrɛ opérateur économique dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ jamana in kɔnɔ wa bakari k'a dɔn k'a fɔ ko olu ta tɛ kuma dama ye koyi walima sɛbɛnni dama tɛ dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ surfacturation a copie dɔ bakari k'a dɔn k'a fɔ ko a dalu dɔ sɛbɛnnen bɛ u bolo wa a dalu papier dɔ bɛ u bolo wa kɛmɛ k'o yɛrɛ ja bila i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura in kɔnɔ koyi n'o bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ copie bakari k'a dɔn k'a fɔ copie a ja bɛ i k'a dɔn k'a fɔ journal in kɔnɔ a k'o sɛbɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mangement la a ko i k'a dɔn k'a fɔ marché gré à gré bakari k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛmɛ bɛ opérateur économique dɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ a ko kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ marché gré à gré o kɛra nin ko in kɔnɔ en 2018 k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni sɔrɔsi minɛnw sanni ye a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko hakili jiginna min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ citerne dɔ bakari k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ka i k'a dɔn k'a fɔ transport de troupes n'o bɛ tali kɛ sɔrɔsiw bɛ ta mɔbili minnu na a ko i k'a dɔn k'a fɔ o mɔbili dɔ bɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se 10 tonnes ɲɔgɔnko ma koyi bakari k'a dɔn k'a fɔ ko o dɔ libéré la n'o bɛ tali kɛ k'o jago bakari k'a dɔn k'a fɔ walima k'o san bakari k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnfura kɔni min bɛ a jira k'a fɔ ko a sanna wari min na k'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ 48 millions miliyɔn 48 n'a kunkanfɛn bakari k'a dɔn k'a fɔ ko nka i k'a dɔn k'a fɔ a nana surfacturé n'o bɛ tali kɛ ka dɔ fara i k'a dɔn k'a fɔ a san sɛbɛn kan k'a ma sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ma sa unda koyi bakari k'o taara jɔ fɔ 95 millions na n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 95 e ko fɔlɔ ye joli 48 miliyɔn 48 donc u y'o surfacturé ka na joli la 95 en 2018 u t'a triplé ya a b'o bɔ dɛ n'i y'a doublé kɔni kɛra o 48 ani 90 cɛ doublé kɛra a bɛ doublé cɛ a b'o kɔnɔ an ka taa bakari k'o ye kun fɔlɔ ye a gosi filanan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba la a ko i k'a dɔn k'a fɔ citerne dɔ bakari k'a dɔn k'a fɔ citerne carburant n'o bɛ tali kɛ essence bɛ kɛ min kɔnɔ carburant a ko i k'a dɔn k'a fɔ 18 mm cube a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bonya bɛ se o ma bakari k'a dɔn k'a fɔ ko o sanna i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfuraw la ko miliyɔn 50 bakari k'a dɔn k'a fɔ ko nka u nana ka na o surfacturé n'o bɛ tali kɛ ka dɔ fara a sɛbɛnfuraw kan k'a bɛɛ lajɛlen dibi bakari k'a dɔn k'a fɔ ko miliyɔn 188 a n'a kunkanfɛn doublé de 50 millions à 188 millions
a ko ye kun filanan ko min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ kun sabanan na a ko kun sabanan k'i ka dɔn ka fɔ mobili dɔ fana n'o bɛ talikɛ citerne camion dɔ fana na n'a bonya bɛ t'i jɔ i ka dɔn ka fɔ 5 mm kibu la i ka dɔn ka fɔ ko o fana i ka dɔn ka fɔ ko a bɛ san dɔɔni min kama wakati ka dɔn ka fɔ ko u ye sɛbɛnfura minnu fɛngɛ labɛn k'i ka dɔn ka fɔ 109 millions miliyɔn 109 wakati ka dɔn ka fɔ ko nka u nana ka na o sɛbɛnfura k'a bɛɛ lajɛlen ba ma yɛlɛma wakati ka dɔn ka fɔ k'o taa fɔ miliyɔn 130 la miliyɔn 9 wakati ka dɔn ka fɔ k'u y'a yɛlɛ ka taa miliyɔn 100 ani miliyɔn 30 n'a kun ka fɛ dɔ fara l'o kan miliyɔn 109 k'a yɛlɛ ka taa miliyɔn 130 la cɛ 109 a ka ɲi cɛ 130 a ka ɲi kana foyi fɔ bilen a ka ɲi a kɛra 2018 de 2018 awɔ kabi 2018 waati o ma Laji Burama de sɔrɔ fanga la o y'a sɔrɔ o bɛ yen kɛ voilà fo ka da Bɔkari ka dɔn fɔ Umaru Angoyiba ale de ko Delta News kɔnɔ kɔrɔfɔ minnu ni u sara dalen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ san 2018 waatiw la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ équipement militaire surfacturation n'o bɛ talikɛ ka dɔ fara k'a dɔn k'a fɔ fɛnw sanjɔgɔ kan Bɔkari ka sɔrɔ o ma san o la ko nin bɛɛ lajɛlen ye yuruguyurugu taabolo dɔ ye o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko da de bɛ nin ko in de kama olu b'a fɛ ka ɲininkali de kɛ min ni ka dɔn k'a fɔ a fɔlen filɛ ko kuma kura tɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ kabi 2018 waatiw la ko nin baara cɛjuguw kɛra jamana in kɔnɔ yali ka dɔn k'a fɔ ko a ko bɛ da jumɛn na a ko bila mɛ hakɛ jumɛn na yali ka dɔn k'a fɔ jɛngɛ mɛ a kow kɔ wa walima i ka dɔn k'a fɔ a yuruguyurugu min ni a kɛ mɛ a waati la k'a bɛ ka ɲɛɲini wa walima i ka dɔn k'a fɔ olu minnu ni olu bɛ Delta News kɔnɔ olu kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ko olu b'a fɛ k'a sidɔn kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ jeunesse min ni u bɛ k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la corruption kɛlɛ la olu de ko i ka dɔn k'a fɔ ko u b'a fɛ ka ko in k'a sidɔn kuma ka ɲini ka dɔn k'a fɔ faama kura minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔ wakati ka dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ in a bila mɛ da min na wakati ka dɔn k'a fɔ k'u b'a fɛ ka kɛlɛ in k'a sidɔn k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ a kɛlɛ bɛ sen nɔ walima i ka dɔn k'a fɔ ni a ko yɛrɛ bila mɛ pewu wakati ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ayiwa k'a ɲɛɲini o tɛ u k'a ɲɛɲini 2018 tɛ k'a ɲɛɲini Bɔkari Umaru Angoyiba ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko don natɔ la ko min m'a bɔ nin ko in kunna a bɛ ɲɛfɔ ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ segin ka ɲɛfɔli kɛ an ye Wilibali don Abu indicateur du renouveau ne b'ale sama ka gɛrɛ na teriya la Abu Safinɛ Jara maa min kumalen don a kɔnɔ o de bɛ tali kɛ Bala Sumayila Tarawele Bala a kumalen don Abu a ko siga t'a la crise électricité n'o bɛ kuranko gɛlɛya o kofɔ Abu Safinɛ Jara jɔyɔrɔ kɛlen bɛ ka sunkalo kalo k'o makɔnɔ koyi a ko mun ye ministre mun na ale bɛ énergie kunna a bɔra Malikura taasira de Abu Safinɛ Jara ka kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ Abu ko kɔrɔfɔ in ko maa tɛ se a tɛ se ka maa hakili sigi koyi Abu Safinɛ Jara duguladenw hakilinata ye fɛn mun ye ko ministre a ka kuma maaw u sɔnna wa Abu Safinɛ Jara duguladenw ka laɲini ye fɛn mun ye an jɔrɔna ko ye fɛn mun ye n'o bɛ sunkalo kalo o kofɔ Abu ministre ka kɔrɔfɔ in ko a ma maa jigi sigi dɛ sɛbɛnnikɛla n'o bɛ tali kɛ Bala Sumayila Tarawele indicateur du renouveau o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ nin ka da kalo damadɔ bɔ mun ye population malienne siga t'a la mun ye crise d'électricité Abu Safinɛ Jara n'o bɛ kurantigɛ banbali o kofɔ o ɲɔɲinilen don an ka jamana in kɔnɔ a bɛ nin ka na kalo damadɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ka kɛ ka na kalo la kalo min n'o bɛ sunkalo kalo o kofɔ Abu Safinɛ Jara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko ale ye kalo ye an ka jamana ale kɔnɔna la Abu kuran kɔni a laɲini k'o ka ca kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara a kɛlen bɛ ka maaw k'u jɔrɔ maaw t'a dɔn a ko in a bɛ na kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko ministre mun na ale bɛ tali kɛ Madame Bintu Kamara Abu Safinɛ Jara a ye tɛmɛli min kɛ Jɛmukan Malikura ale taasira de la ministre kɔni ko siga t'a la a ye kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛlɛ Abu Safinɛ Jara e ko o kɔrɔfɔ a ye maaw jigi sigi wa an jɔrɔlen bɛ fɛn mun na e ko a ye jigi sigi ta ka ɲɛsin an ma wa sɛbɛnnikɛla ko siga kɔni t'a la ministre y'a jira k'a fɔ a ye fɛɛrɛ kura mun n'olu kan ka sigi Abu Safinɛ Jara ministre kɔni ye caman kɔni k'o fɔ o la nka Abu Safinɛ Jara Abu k'a ma maaw kɔni jigi sigi kuma o ma fɔ koyi sɛbɛnnikɛla n'o bɛ tali kɛ Bala Sumayila Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko ministre n'o bɛ tali kɛ Madame Bintu Kamara Abu a y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ko siga t'a la ko gɛlɛya kɔni ko o bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la kuranko o sira fɛ a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara ko n'an ko k'an bɛ dɛmɛ k'o kɛ mun ye manadali fanfɛla la Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn mun ni bali ka wuli o tɛ koyi Abu Safinɛ Jara ministre Bintu Kamara a y'a jira k'a fɔ ko labɛnw de bɛ kɛ Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛna ɲinini kɛ manatali
kuran mina ɲini manatali fanfila fɛ abu safinɛ jira k'o sabu kɛ o yɔrɔ kelen mun yɔrɔ mun na n'an yɛrɛ kelen ka mara t'a kɔnɔ koyi k'o sabu kɛ mun ye maa caman de bɛ kuran ka a salo o sira in fɛ n'o bɛ jamana caman fɔ kɔ minisiri ka fɔ la a ko n'an ko k'an bɛ fɛ ka kuran k'o ta o yɔrɔ kofɔlen in na k'o sabu kɛ o wulikajɔ kow bɛ sen na maaw ka dɔn k'a fɔ ko o tɛ bali ka wuli ye koyi k'a fɔ ko mun ye su ko fara dugusajɛ kan abu safinɛ jira k'i bɛ wuli k'a fɔ k'u ka kuran ka a d'i ma o sira fɛ k'u bɛ sina k'a d'i ma ko o fɛn kɔni ko o tɛ minisiri y'a jira k'a fɔ ko o fɛɛrɛw bɛ tigɛ sen kan nin o baaraw bɛ tigɛ sen kan nin aw mago bɛ kuran hakɛ joli la abu safinɛ jira wagati joli kɔnɔ abu safinɛ jira ninnu bɛɛ lajɛlen ye baara mun olu kan ka kɛ fɔlɔ walasa abu safinɛ jira nin laɲini ko a bɛ se ka sigi sen kan hali bi mun ye minisiri ye n'o bɛ Tani Bintu Kamara ko fɔ abu Tani Bintu Kamara a kumana dɛ a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye manatali jateminɛ k'a lajɛ abu safinɛ jira siga t'a la fɛɛrɛ mun ni dabali mun n'o bɛna tigi sen kan ka kuran abu safinɛ jira k'a sama ka bɔ ji la abu baara mun n'o tun bɛ kɛ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ o baara kelen ko tɛmɛ de bɛna kɛ n'o ye o de bɛna kurakuraya abu safinɛ jira ko o de kama abu safinɛ jira i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye groupe électrogène minnu yɛrɛ fɛnɛ o bɛ yen abu manatali ta tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen groupe électrogène minnu bɛ yen ni taji n'a ka kan ko o kɔnɔ abu n'o bɛ karibira o kofɔ mun ye minisiri Bintu Kamara a y'a jira k'a fɔ ko waati dɔw la hali taji kɔni ko a nali fɛnɛ ko gɛlɛya belebele ko o b'o la koyi o sabu kɛ abu safinɛ jira i mago bɛ nin taji hakɛ in na o fana ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ labɛn ne abu n bɛ fɛ ka nin taji hakɛ a ka don nin waati in na olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn mun n'a labɛn n'o bɛ sigi sen kan abu safinɛ jira ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ fɛn mun n'a bɛ tali kɛ karibiran na ko karibiran ka fɛnɛ k'a bɛna sira mun fɛ abu safinɛ jira o bɛ siraba de kofɔ o bɛ dugumala de kofɔ karibiran ko a tɛna sanfɛla fɛ minisiri y'a jira k'a fɔ ko waati dɔw la i b'a ye k'a fɔ ko mun ye sitɛrini abu safinɛ jira a bɛ se ka gɛlɛya ko o sɔrɔ koyi pani bɛ se ka sitɛrini k'o sɔrɔ walima ala k'an kisi accident o bɛ se ka sitɛrini sɔrɔ abu safinɛ jira k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye abu safinɛ jira mun ye taji a nali ko a bɛ sumaya olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye mun ye ka gɛlɛya k'a na kuranko la minisiri hali bi n'o ye Tani Bintu Kamara abu safinɛ jira a kumana dɛ mali kura taasira den minisiri y'a jira k'a fɔ a ko kuma mun n'o bɛ senna k'a jira k'a fɔ ko groupe électrogène kura abu safinɛ jira k'o bɛna san wa abu safinɛ jira k'o kuma in kɔni ŋunuŋunu kumaw don koyi abu safinɛ jira ko ŋunuŋunu kumaw dan don groupe électrogène kura sanniko kuma yɛrɛ abu safinɛ jira ko o kɔni ko o tɛ yen a y'o fɔ a bɛɛ na dɛ groupe électrogène tɛ ka san kura ko sanniko kuma tɛ yen dɔ kɛra ka mun sanna dun dɔ kɛra groupe ko ye mana taa groupe san sisan ka n'a bila a bɛɛ y'o kelen de donc fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ o de k'a bɔ ji la a tun bɛ kɛ kɔrɔlen min ka tɛmɛ o fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ walima ka taa panneau solaire la a banna o de b'an lafiya kosɛbɛ minisiri ko ten dɛ o sabu kɛ hali n'i nana groupe san sisan i bɛna a bɛ di min ma ko ka taa san o bɛ taa ɲuman san wa a y'a na a ye bɛna mun f'i ɲɛna a ma taa juguman san bilen nka n'o nana n'o ye an bɛ tila ka segin a système kɔrɔ de kolen kɔnɔ n'o bɛ carburant ko kofɔ carburant ko in de tant que an ma bɔ o kɔnɔ an tɛ lafiya carburant ko in de ko in na gɛlɛya kosɛbɛ minisiri kɔni y'a jira diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan carburant ko in t'a ɲɛɲini kosɛbɛ t'a ɲɛnabɔ minisiri n'o bɛ Tani Bintu Kamara ko fɔ abu safinɛ jira hali bi a kumara Tayiru Bala Sumala Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Bintu Kamara y'a jira k'a fɔ ko mun ye groupe minnu n'olu bɛ yen abu safinɛ jira ko fɛɛrɛ ni dabali de bɛ ka kɛ k'o groupe ninnu k'o dilan groupe minnu bɛ se ka ji k'a sama kuran k'a sama ka bɔ ji la abu safinɛ jira fɛɛrɛ ni dabali de bɛ ka kɛ k'o groupe ninnu k'olu dilan k'o sabu kɛ olu groupe ninnu bɛ pani na o kun dafirilen don a bɛ ni kɛra waati jan bɔ abu safinɛ jira zone yɛrɛ kun wulila a groupe dɔw la koyi k'o sabu kɛ dɔw yɛrɛ hakili la k'a fɔ ko maka tɛna kɛ a groupe ninnu na abu safinɛ jira o groupe minnu bɛ kuran k'a salo ka bɔ ji la k'a di limanaw ma k'a di jamana kɔnɔdenw ma abu safinɛ jira ko o dilanniw ko o fana o baaraw bɛ sen na abu safinɛ jira o bɛ cogo min na min ye selenge fana ta ko o bɛ ten abu safinɛ jira ko n'olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan abu siga t'a la ko lafiya bada ko o bɛna kuranko kɔni o kɔnɔna la koyi mun ye minisiri a y'a jira k'a fɔ abu safinɛ jira kuma bɛ maa minnu da k'a jira k'a fɔ groupe électrogène kura ko o bɛna san u k'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma kɔni ye ŋunuŋunu kuma de koyi abu safinɛ jira n'an ko k'an bɛ groupe électrogène k'o san abu safinɛ jira an bɛ tila ka segin kura ye ka na mun ye carburant ko de la abu dugu jɛ ko mugan tɛ a dogolen tɛ maa si la ko dɔ de bɛ fara carburant sɔngɔ kan hydroélectricité dun ka ji ka kuran k'a sama ka bɔ ji la abu safinɛ jira o ye fɛn mun n'o ka nɔgɔ an bolo kosɛbɛ n'o sɔngɔ n'o ka nɔgɔ abu safinɛ jira groupe électrogène ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi mun ye Tani Bintu Kamara abu safinɛ jira a y'a kumada dɛ mun ye jamuka mali kura ale ta sira la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kalo damadɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye énergie a yɛrɛ bɛ maracogo jugu min kɔnɔ abu safinɛ jira mun ye Tani Bintu Kamara a y'i da don la k'o fɛsɛ a ko an bɛ taabolo min na ko bi énergie kɔni siga kɔni t'a la baara camanw bɛ sen na baara belebele kɔni ko olu dayɛlɛla abu safinɛ jira mun ye énergie yɛrɛ a taabolo kɔnɔna la k'o sabu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na mun ye diɲɛ ma don o don san o san abu safinɛ jira dɔ de bɛ fara kuran ɲini ta kan san o san abu safinɛ dɔ de bɛ fara kuran ɲini ta kan maa kura de bɛ don kuran ɲini ta kan san o san quartier kura de bɛ sigi abu safinɛ jira u bɛɛ lajɛlen bɛ kuran de ka a ɲini wa o san
abu sabnatira mu yelema fura ko o tike kuran kora mu no bambolo abu sabnatira ma kura bana faro o kan kuran no ye fenye muta ma fenye abu sabnatira abe ma ke muta o dado nendo ko no bala jele ye gelawe ali bi mu ye ministry no betani binu kamara ku fo akoni ayira ka fo abu sabnatira wuli ka jo ko ni mesina ayira ka fo ko mu ye dona na tawla lafiya bada ko obena ko sabke energy la fla bolo nga gela mu no be energy konala olu ya don fo ka dona kari abu sabnatira bana ko ni ko afura ko adona bana fura dona na manya ka fo ko bana ko adona wa abu sabnatira fura kali baro ko ni ko olu bna ke dona na tawla mu ye jamana ali konala ka fon flani anya sama ka bo indicateur du nouveau konala bala sumala trawoli ale ya fasiri ibunya obala barkala bon kan wa fo bala sumala trawoli ni ale ka sebe kwa ko suma ko ka tele ade plantige da ma wade finance la kan tuta aka haram abike ko jugo de mo fina de ayano cha ambe fere kala comme ni wati en refn la somara juno fe sa nene ni be kabo yani funtenche yani sumalo amado amalabe mo taro na ashim keleme ga nene kura do wara sagbulo na risibulo ke c'est possible mais non on a pas na fiani wati na ko ni risikadi ka se degré mi ma voilà ba so keleme ga ni wati ni ko na la ka do sumalo ko no ashim keleme so ga nene do demander isu ya fama akele maka nene do demander nene bi ga yero ni sogomara junan na san nene be bo sa sogomara junan fe sengar wakati nu bay nene finya do be ci aka bo aklima ab ko me asimi ay commando ke donc amna sumolo ke o nema ko na la kwa nala sona be do ke o tibala ka do fo ala ka la fia do kurangola ami ote abike bokari ka do fo nouvelle horizon ka do fo demba contenu ale ka sebenye demba ko di ka do fo page munu ni olu be wole ka do fo page sur les réseaux sociaux bokari ka do fo page do olu blâmer réseaux sociaux ça fait munu ni ka do fo o page ou blâmer ni alliance des états du Sahel joye akui ka do fo ministre mi ni ko be targe affaires étrangères akoni ye ka do fo kangre dakan ka otaka nyeshi ka do fo a internet bokari ka do fo internet ma bololo sra be ni olu ye ka do fo bololo akon bawe ni ka do fo amatrafa bawe sable ka do fo ko ma do be ku joro dola ni ka do fo ko ute u jore mai ka do fo ko kangre dakan sa ka do fo de wuli ka bol jo aka ministre mi ni o ye ka do fo ablay jopye ko abinyi ni ka do fo ma bela jele fe beka ijando iyero lo ni wati labai na sable ka do fo bara chajuku mi meka ke ka do fo ma ngani ajuku do fe bokari ka do fo ko feno mi ni ka do fo ko amai Ablaye Diop ka do fo débat côté ako mi metal ke ka do fo septembre ko le temps ani woro en 2023 l'alliance ka do fo des états du Sahel wakari ka do fo no ko metal ke Mali ka do fo Niger ani ka do fo Burkina Faso wakari ka do fo ko ni jamana saba ngeme ki twa bolo di nyama wakari ka do fo ka twa min dai ka do fo ode ka do fo alliance des états du Sahel wakari ka do fo ni alliance ka do fo ko Abdara Singa ka ken septembre ko le temps ani woro en 2023 wakari ka do fo namanya ka fo ko o ani nyanje femi be talge kado ko fo yirwo ani development chama de be kado ko fo ni zigi ngonnana be kado ko fo ni tege di nyamai akonana ba konti kado ka fo ako mi be talge kado ko fo ka keni kado ka fo ni yeta uye mi be talge kado ko fo manga ni ajugu do be ko kado ko fo ko ulu de kele fle ni ka bololo sabela ka amine kerengre nyane kado ko fo ka page Facebook do ko lu daile aka je kado ka fo mi ni ko be wulu ki kado ka fo réseaux sociaux ko kado ko fo ka page do daile kado ko fo alias jamana utwala aka je kadu ko fo mi me talge kadu ko fo kuna fu chama de be ka bo ubulo kadu ko fo ko ado were keme kai kadu ko fo mamunu ni ulube wole ki kadu ko fo ukan bo no be talge kadu ko fo munu mbi uka fo uka paju laje aka je kadu ko fo uka paju komataru ani eme ni obe talge kadu ko fo foto bo kadu ko fo khajira ka fo ambe affaire ko de keme ka jama chama zoro bo kadu ko fo ministre mi ni obe talge kadu ko fo affaires étrangères la ambe jamana ngono no be talge kadu ko fo Ablaye Diop la ikado fo Ablaye Diop akokungo bokari février kalo kle muga aye ka do ka fo pataki bo pataki ngonna na ka do ka fo kangare daka adebe akono akui ka do ka fo internet no be talge ka do ka fo bololo amatrava ba munumbe bokari ka do ka fo nini wati laba na ukeme ka ikado ka fo page dale page ka do ka fo ko ukeme ka dale ka nyeshi ka ke ka do ka fo mi be talge jamana sabaina bokari ka ke na fo ulu ka page dale leno bokari ka do ka fo ukuma krofo chama de be ulu be jigi ka do ka fo page nga ka do ka fo ko uye wale mi ni ani anga barai atibe
a ko i ka dɔn k'a fɔ Ablaye Diop k'i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ don k'a dɔn k'a fɔ alliance n'o bɛ tali kɛ jamana 3 in na alliance ka dɔn k'a fɔ a créera wa alliance ka dɔn k'a fɔ développement caman de bɛ yen ka dɔn k'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ sira caman de bɛ yen yiriwaw ani ka dɔn k'a fɔ ɲɛtaw caman de bolo d'a mɛ kan i ka dɔn k'a fɔ ko nka k'a ɲini maaw fɛ maa minnu kɛ mɛ ka i ka dɔn k'a fɔ ka page ka a dayɛlɛ a ka ja ka kɔrɔfɔ cɛjugu dɔw ka dɔn k'a fɔ k'o bila u ka page kɔnɔ ni k'a jira k'a fɔ ko o kumaw bɔra i ka dɔn k'a fɔ alliance jamanaw ni jamanaw bolo wakati ka dɔn k'a fɔ ko o ye fɛn ye min ni ka dɔn k'a fɔ o ye fɛn cɛjugu ye o kuma k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu ni olu bɛ ka tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ page sanfɛ nin waati na page tigiw k'a ɲini u fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'i ka page datugu sabula n'u ma ɲɛ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ page dayɛlɛ wakati ka dɔn k'a fɔ u k'a dayɛlɛ ni u yɛrɛ u cogoya ye wakati ka dɔn k'a fɔ nka ka page dayɛlɛ ni jamana 3 ye a ye wakati ka wa ka kɔrɔfɔ dɔw bila i ka dɔn k'a fɔ o page sanfɛ k'a fɔ ko jamana 3 in y'a fɔ wakati ka dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ u m'a fɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ ko kangari da k'a dogo ye wakati ka dɔn k'a fɔ ko don nataw la fɛn o fɛn ni an bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛlen don wa i ka dɔn k'a fɔ cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen ka dɔn k'a fɔ olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ali laraweli k'a boloda ka bɔlɔlɔ sanfɛla k'a bɛɛ lajɛlen contrôler wakati ka dɔn k'a fɔ ko cɛ o cɛ ni tɛgɛ tara i ka dɔn k'a fɔ nin kuma in na a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min ni a bɛ ka ta ka alliance jamanaw k'olu sɛgɛrɛ nin waati in na sabula i ka dɔn k'a fɔ page in kɔnɔ min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ dɔw la olu de bɛ ka sarada kɔnɔ min ni a bɛ kɛ sababu ye wakati ka dɔn k'a fɔ bisi ani bisi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲagamina ani ka dɔn k'a fɔ bisi basa wakati k'a ta i ka dɔn k'a fɔ jamana 3 in k'a sɛgɛrɛ kɔrɔfɔ dɔw bɛ yen ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛɲumanw dɛ wakati ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye min ni ka dɔn k'a fɔ mɔɔw bɛna don fili kɔnɔ o kuma i ka dɔn k'a fɔ ministre n'o bɛ tali kɛ Ablaye Diop la ko i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɔrɔ la nin waati in na sabula i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu minnu bɛ ka bɔ u ka page sanfɛ ni alliance jamanaw tɔ ye wakati ka dɔn k'a fɔ ko alliance jamanaw ka page tɛ a don nataw la tiɲɛ don u bɛna page kɔni créer alliance jɔ a la nka i ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ don minɛ komi bi alliance jamana maaw ka page tɛ page fɛn o fɛn n'a créer mɛ alliance jɔ a la ko alliance alliance ta tɛ a ta tɛ a bɛɛ ye mɔgɔw yɛrɛ ta ye k'u k'a bɛɛ jɔsi ka ayiwa kuma fɔ faamuyara nafolo filɛ an ye min sama ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛn Abu Demba Konte an bɛ foli ko lase a ma o waati kelen na mun ye belebele in sa Fabugu Mori n'ale ko fɔra a bɛ Mamadu Jara ko fɔ Fabugukaw ka Mori Abu an ko ten ka min si fɛ ka salo bɔn si fɛ Abu Safinɛ Jara a fɔ mun ye Mamadu Jara Abu Safinɛ Jara Fabugukaw ka fɛnɛngɛni an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ fɛnɛngɛni mun n'a ka kalimu a ka timi n'a fɔ dugawu sariwa la Abu Safinɛ Jara n'a y'a gosi est-ce que t'a la i bɛ jaabi ye dɛ a b'i ye Fabugu Mamadu Jarakɛ e yɔrɔ Safinɛ ko kɔni o taara ka dangɛ sa wa mun ye Gami ka jugu n'a min i b'o kalama a ka jugu Gami ka jugu n'a min ale se ka fɔ maaya na wa a ka teliw de fɛ kojugu Fabugu Mamadu voilà aw jaralaka minnu fana bɛ n'a tɛ ba muso caman furu la ni muso murutila dɔrɔn b'a bolo a ka muruti dɔrɔn voilà n'a murutira fura duman b'a bolo n'a murutira a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ segin a dakurun ka a lana o de segin ni dan ye tabarikala a banna o de segin lakaw tulo b'a la a y'a mɛn 79 85 85 41 79 85 85 41 Abu Safinɛ Jara nouvelle horizon ne bɛ bɔ n'ale tɛ cari maa mun kumalen don a kɔnɔ o ye Ari Musa Mayiga a kumara a ko mun ye Suala Baya Haidara Zulfakar Abu Safinɛ Jara Zulfakar ko a officialiselen don k'a kɔni bɛ ni kana dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ polyclinique passer yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la tɛ cari Abu ko Suala Baya Haidara ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Zulfakar a ka famille kɔni n'o b'a ka denbaya ko fɔ olu y'a jira k'a fɔ ko Zulfakar kɔni nin waati na Abu Safinɛ Jara ko a fari jolenba tɛ wa min ye farigan yɛrɛ kɔni k'a bɛ Zulfakar la sɛbɛnnikɛla ko k'u ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ mun ye Zulfakar yɛrɛ kɔni a ka denbayaw yɔrɔ Abu Safinɛ Jara n'o b'a a balimaw ko fɔ u y'a jira k'a fɔ ko olu ka belebele n'o bɛ Zulfakar ko fɔ Suala Baya Haidara Abu Suala Baya Haidara a bɛ polyclinique Passer la ko a bɛ ni kana dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ Abu Safinɛ Jara k'u ye kibaruya in kɔni k'a sɛnsɛn a sɛnsɛnni yɛrɛ kɔni ko u m'a bɔ Suala yɛrɛ ka denbaya o yɔrɔ wa ko Suala kɔni ko a bɛ min ye polyclinique Passer la ko a bɛ ni ka dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye Suala Baya Haidara Abu Safinɛ Jara mun ye garde pénitentiaire maa minnu bɛ yen n'o bɛ surveillant de prison ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'olu de y'a exhorté ka na n'a ye fo Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la koyi Suala Baya Haidara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko Zulfakar Abu Safinɛ Jara a tun bɛ don i la nka siga t'a la mun ye garde kɔni u y'a escorté ka na n'a ye fo capitale la n'o bɛ Faba o ko fɔ o sabu kɛ mun ye Suala Baya Haidara a fari a sɛbɛkɔrɔ jolenba tɛ sɛbɛnnikɛla ko Abu mun ye Suala Baya Haidara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye wajulikɛla don an ka jamana ale kɔnɔna la wa Abu Safinɛ Jara nin waati in na ko gɛlɛya kɔni k'o bɛ Suala Baya Haidara da la sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Suala Baya Haidara a banabaatɔ de bɔra joli la Abu Safinɛ Jara ka na mun ye polyclinique Passer o kɔnɔna la wa a bɛ chambre min kɔnɔna la u b'a fɔ a ma ko chambre VIP Abu Safinɛ Jara chambre
VIP siga tala ko swala baya idra ko abo do kono muye passer clinique passer kono la am dalai o kono sabengala ko kuye kibara ngoni yira soro ka bomu swala yere akadimba ma do yoro ode kibara ngoni a tientigiya sabengala ko ko ni ya titemna ka laje mi swala baya idra akadimba ya yira ka fo ko swala baya idra ka bana mbe bolum ngambi abu safna jira ko ajja ko len ko kata jamana ale ko kani wala sam yezul fakhari abu safna jira abishika kenya tukumna abu ko sabuga zul fakhari ko munye bana yere suya o mashaka don folo zul fakhar abu safna jira na mwanya ka fa akadimba ya yira ka fo ko bana ko oshiya o mashaka don ko zul fakhari ko aka ngabo munye jamana inkono katana jamana ko ka wala sa abishika furaga tukumna munye jamana ale ko kanala sabringala ko atilla jigina adulante mashila ka fo ko swala baya idra teka taraka da ale ka katana maison centrale d'arrêt de Bamako abu safna jira décembre 2023 o konala abu safna jira amanya mungo ko munye swala baya hydra na manya ka fo ko munye manare dépôt o taraka da ha abu safna jira on transfert bela jelen turan no kona ka transfert ni ngatana e doila ko ni ko njate mina ka laje abu safna jira jalaki munna talemme ka zul fakhari ko segare ko sabga programme munna lebe pôle spécialisé dans la lutte anti cybercriminalité abu safna jira o kalma ka jalaki muta Kanyasi Zul Fakarima, on devait aller atteinte au cœur de l'État. Abou Safna dira propos de nature à troubler l'ordre public. Abou Safna dira nous de la guimoye, nous de la gourde taleme ka Zul Fakari koni ni ka segara me watim na kombi. Sabringala ko, ako watim ngoni me bolo gambi ode muye swala yera koni aga de mayaye. Abou Safna dira aninga ta fara munya aga avocat kwa, aga kalandion. Abou Safna dira onunum bala dilen keleme ku tu nyango wabe au Conseil islamique du Mali wolu ko koy. Abou Safna dira ani organisation de la société civile mado. Go wala sa feren da balibe siga tike to muna manga ne mantugo abu safna dira ma jamana marabawo u siga jisma do ninga u kolji la to muna abu sono te ko so ala baya ay dira dugu jako mugani ta abu safna dira ki ba fogo kunu ko so ni biye bon aywa ako bara ko muga abdu ko ngilembo ala ka ko nyano ya ote bara do ko ngilembo de ala ka ko nyano ya ote do ko cheo la ka ko nyano ya che ay bo ko vraiment do ko parce que kaso bon kasa munumbe amanu won quoi imana lafiya to voilà kada to différence amay Ahmed Gori ala ka kisi Abu Carol Valentine munye gafre awa gindo karam so alillahi do abe foli ko la sabatu watina ka fana ko agindo kadom so alillahi do abana me kabo États-Unis gafre awa gindo ko agindo ni watina ne baba na to do baba da matuwege baba ye baba na to amba fo bawaina kwa turini watina abo ante bita kuruya wati ngoni asebe gorotara foka foko atara ambe kanumbani de babela dilenfo mamadu kumbe kede sokole menura fm na kadam na jamana kono katabla munya akoka abu safna dira me fulla su bela dile ma masale trawuli ma foko sobe an kanumba belebele do alasan